Serifula filɛbagaw an bɛ aw fo ka walima dɔn an y'o de fɔ karo o karo sirafanatɔ mana don an bɛ fasodenw wele nin kɛnɛ belebele nin kan bi su na maaba 4 de b'an bolo yan maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye professeur Mamadu Clément Dembélé PCC professeur i ni su i ni ce weleli la folikan jumɛn b'i bolo ka lase Serifula filɛbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bokele ka foli bila aw bɛɛ lajɛlen ma. Serifula filɛbaga n'a lamɛnbaga bɛɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka foli bila n kumaɲɔgɔnw ma minnu sera kɛnɛ kan yan ka foli bila aw yɛrɛ ma aw ka cɛsiri la ka fɔ Mali cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh. Merci beaucoup. Ma filanan o jɔ ye o maître Koto Traoré maître i ni su vraiment merci beaucoup an ka weleli la folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Serifula filɛbagaw ma. Mu kelen ka foli kɔya k'a lase aw yɛrɛ ma ka télévision so ɲɛma fo ka karamɔgɔ fo k'an lamɛn jɛkulu bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ k'an barokɛɲɔgɔnw fo kuma de don an bɛna don a la ni an donna min ka sira o ka faamu k'a fɔ kuma n'a fɔcogo don sinon dabɔn kama tɛ. Merci beaucoup. maa sabanan o jɔn ye o ye Fuseni Faye Fuseni Faye consultant do Faye i ni su vraiment merci beaucoup i nana an ka kɛnɛ kan folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Serifula filɛbagaw ma. Aw yɛrɛ ni su foli n b'a lasegin aw yɛrɛ ma n bɛ bonya lasegin aw yɛrɛ ma an na fɛn fɛn bɛ nin tabali in kan su in na foli bɛ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ ye yan sɛgɛrɛ ka hajuw bɛɛ bila ka na yan fasoko de don foli bɛ bɛɛ ye an bɛ Serifula fo ka barikada Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ Serifula lajɛ an ka bonya b'i ye an ka foli b'i ye. D'accord. Merci beaucoup i ni ce maa 4nan o ye Cheikh Oumar Doumbia ye politologue Cheikh Oumar i ni ce folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Serifula filɛbagaw ma. An bɛ fɔlɔ ka aw yɛrɛ fo a y'an weleli min kɛ ka Serifula équipe technique bɛɛ lajɛlen fo k'an lamɛnbaga jɛkulu cɛman ani musoman k'u fo k'u waleɲuman dɔn an sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ. Ami ami. N'o tɛmɛna ka bɔ yen n jɛɲɔgɔn Aboubacar Traoré Enfré bɛɛ ko i ma ko zanatigi folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Serifula filɛbagaw ma. Bokele an bɛ foli bila Serifula télé filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ni wagati na maa o maa ni sɔgɔlen na an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na nin ye laada ye kare o kare ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ Serifula télé jabaranin kan ka se ka min ye limanaw kunnafoni min bɛ tali kɛ jamana kunkanko kibaruya kan. Boubacar an b'o de fɔ an bɛ Ala tanu vraiment ko ani ce kosɛbɛ sabula bi su na kuma bɛ an da an y'a ye k'a fɔ mun ye vérificateur général c'est à dire que san o san ou bien ni waati o waati mana se a bɛ papier dɔ lajɛ k'a labɛn ka taa n'a ye président fɛ donc an y'a ye nin waati in na a ye papier dɔ ta ka taa n'a ye président fɛ donc n b'a fɛ i b'i da don a la donc kuma nin a bɛ mun kan. Bokele u b'a fɔ kuma la ko nin ka di ne ka cɛkɔrɔba o ye tiɲɛ nka a tɛ ban fɛn na o tɔ ye nugumaya ye donc bi kuma bɛna boli fɛn min kan sa o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la i y'a fɔ cogoya min na vérificateur général donc ale ye sɛbɛn dɔ bɔ wagati kɔsa in na ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka taa di jamanakuntigi ma n'a bɛ tali kɛ san 2021 nafolo kasa bi minnu ɲagamina jamana in kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ o ko la min a ka baara o bolo o kɔnɔna na sɛbɛn fura min bɔra o kɔnɔna na an bɛna babu k'o de kan. D'accord. Sani an ka kuma di professeur Mamadu Dembélé Clément Dembélé ma PCC plateforme contre la corruption et le chômage mun yɛrɛ don dɛ a nana cogo di. Basi tɛ Bokele an ka tɔnba min bɛ yen nɔ ko plateforme PCC tɔn caman de b'a kɔnɔ an bɛ don min na bi a bɛ taa fo tɔn 383 o tɔn 383 ne yɛrɛ bɛ tɔn min na o tɔgɔ ko mouvement Yele ne de ye PCC ɲɛmɔgɔba fɛnɛ o b'a yira k'a fɔ nin tɔn in bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan hakilinaba 2 de kɔnɔna la hakilinaba fɔlɔ o ye ka yuruguyurugu ni sonyɛli ani namara min bɛ jamana kɔnɔ k'o kɛlɛ jamanadenw ka hakɛ ka d'u ma sabula ni fɛn min ye jamana ta ye o ye jamanadenw de ka hakɛ ye a filanan an y'a ye k'a fɔ ni bɛɛ ka hakɛ dir'i ma Mali tɛ fantan jamana ye dɛsɛbaatɔ jamana tɛ anw de ka gɛrɛbu palan bɛ ta ka diɲɛ yala an mɔgɔ t'o la ni hakɛ dira jamana sonyɛli mana dabila faamaw ni ɲɛmɔgɔba minnu bɛ yen
n'u bɛ darakili kɛ k'a bɛɛ dun n'o dabilala jamana kɔnɔ i b'a ye denmisɛnw ka baarakɛbaliya min bɛ yen o fana bɛ kɛlɛ sabula ni maa kelen bɛ maa 100 ta dun jamana o jamana kɔnɔ i tɛ hadamaden foyi bɔlen a yɛrɛ la layiru min taara jamanadenw ye n'o ye k'an k'an denw bila ka taa ekɔli la k'an k'an denw kalan métier la ko n'u kɔrɔbayara u bɛ balikuya jamana b'u ka hakɛ d'u ma u bɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ u bɛ s'u fa n'u baw kɔrɔ u bɛ jamana nafa n'i y'a o tɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi tu bɛ den san 40 san 60 a bɛ muso furu ka den sɔrɔ a b'a fa ka so halisa cɛkɔrɔba de ka pension bɛ kɛ k'a balo n m'a fɔ n ko fugariya tɛ yen dɛ nka caman bɛ sɔrɔ hakɛ min n'o kan ka d'a ma o ma d'a ma o tɔn in sigiyɔrɔ de kama ka yurugu kɛlɛ ka chômage n'o ye baarakɛbaliya ye k'o fana kɛlɛ jamana kɔnɔ walasa jamana marako ɲuman o bɛ sinsin cogo min na u b'a fɔ ma tubabukan na ko bonne gouvernance. D'accord. Professeur, an b'a ɲininkali fɔlɔ bɛ tɛmɛ e kan le rôle et les attributions du bureau vérificateur par rapport à la lutte contre la corruption. Bureau vérificateur régional ka baara a sɔrɔla kanajɔnw ka jateminɛ dɔ de kanajɔnw de ka baara don jamana dɔ bɛ fara jamana dɔ bɛ ko Canada u bɛ lamɛn kɛ jamana kɛrɛfɛ fɛn in hakilina bɔra yen nka yanni kanajɔnw ka hakilina in sɔrɔ i b'a sɔrɔ Europe du Nord n'o ye farajɛw ka kɔrɔyanfan ye ni dugu dɔ bɛ yen ko Finlande a hakilina jɔnjɔnjɔn fɔlɔ bɔra yen de san 1963 hakilina ye jumɛn ye ko fɔ baarayɔrɔ dɔw ka dayɛlɛ min b'a to jamanadenw ka hakɛ min dira faamaw ma baarakɛyɔrɔba minnu bɛ yen n'o jamana ka cakɛdaw ye a kɛra kɛ minisiriso ye o a kɛra département ye o a kɛra baarayɔrɔ sugu sugu ye baara o baara n'o sɔrɔ ko jamana kɔni ka hakɛ dɔ nafolo bɛ don a kɔnɔ ko cakɛda dɔ ka sigi min sigilen bɛ sigiyɔrɔ 3 a sinsinnen bɛ sen 3 kan a sen fɔlɔ n'o ye vérificateur général ye o jumɛn o ye ka jamanadenw lamɛn min y'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛni dɔ kɛra la i bɛ se ka u magɛn u b'a fɔ min ma tubabukan na k'u saisi walasa u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin o ma o kɔrɔ k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ a filanan o ye k'u ka jamanadenw ladɔnniya baara la baara min n'o b'a to yurugu kɛlɛ bɛna jamana kɔnɔ jamanadenw yɛrɛ b'u jɔyɔrɔ sɔrɔ suɲɛli ani dunkojuguya o kɛlɛli kɔnɔna la cogo min na a sabanan k'u ka baara kɛ baara min b'a to faama minnu n'o bɛ ɲɛmɔgɔya la o faamaw yɛrɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ u ka mara taabolo ka ɲi n'a taabolo man ɲi faamaw k'a dɔn n'u bɛ sira ɲuman kan n'u tɛ sira ɲuman kan o b'a yɛrɛ k'a fɔ bureau de vérificateur général ale bɛ cɛmancɛ la a bɛ jamanadenw ni faamaw de cɛ kɛko ɲuman a n'a y'o lajɛ min b'a jɛ a b'o fɔ o b'a fɔ ma ko recommandation ni min b'a jɛ n'a kan ka sira ɲuman min ta a b'o fɔ aw ye n'a y'a sɔrɔ ko dɔw kɛcogo man ɲa o kɔrɔ tɛ k'a ka baara bɛɛ ye wari dunni yɛrɛ a bɛ kuma dɔ la a bɛ fɛn dɔw fɔ k'a fɔ nin dira ko ci Koyate Tarawele ma maître ma a fɔra a ma ko miliyari 20 dira a ma a ye miliyari 20 a y'a k'a kɛcogo la mais dɔ b'a jɛ n'a tun y'a kɛ tan tɔ o b'a fɔ ko le manque à gagner n'a tun ye baara k'a kɛcogo la tiɲɛ na a tun bɛ se nin ma o kɔrɔ tɛ k'a y'a dun nka kuma dɔ la u bɛ se k'a fɔ sisan ko n balimakɛ min filɛ nin ye ko wari min dira a ma ale y'a dun a kɛra tiɲɛni ye u ka baara o fɛnɛ kuma dɔ la fɛnɛ a bɛ se k'a fɔ ayiwa Bokele filɛ nin ye n'i ye baara kɛ tan ka kɛ tan a bɛ ɲa i bolo o ye ladilikanw ye nin baaraba 3 de b'a bolo a b'o de kɛ rapport ye gafe ye san o san kuma dɔ la dɔw ta ye san 2 nka anw kun fɛ yen san 3 tun bɛ tɛmɛ kuma dɔ la k'u to retard la sisan a bɛ ka kɛ san 1 baara bɛ ka ɲa a b'o de ta sisan sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ ka sɔrɔ ka t'o di jamana ɲɛmaa ma a digun jamana ɲɛmaa ma o ye sabula Mali président Mali constitution kɔnɔ o de ye kiiritigɛlaw ani minnu bɛ kiiri baara kɛ n'o ye koti maître ninnu ye kiiritigɛlaw ka so ɲɛmɔgɔba o ye ale de ye ko kiiritigɛla ɲɛmɔgɔba ye Mali président de ye n'an bɛnna min kan ni Ala b'o sera lahara o kɔrɔ ko kiiritigɛla fɔlɔ ye Mali président de ye a bɛ taa di président ma ka tila k'a kɔnɔ kuma fɔ président ye yan'a ka di jamanadenw ma yan'a kuma ka yɛrɛkɛ a b'a di président ma fɔ président n nana i kɛ n seere diɲɛ n'a lahara ka jamanadenw kɛ n seere i y'an bila baara min na n'o ye jamana baara ye suɲɛni minnu kɛra namara minnu kɛra baara minnu kɛcogo ma ɲa n nana di i ma i k'a lajɛ i bɛ se ka sariya boli cogo min na walasa bɛɛ ka bila hakɛ kɔnɔ jamana ka maracogo ɲuman na vérificateur général ka baara filɛ ka taa se fo président ma ni président y'a kɛ kɛcogo la président bɛ sɔrɔ ka a ka hakɛ ɲini sisan k'a lajɛ jamanadenw ka hakɛ bɛ segin cogo min na kuma laban na président bɛ se k'a fɔ ayiwa nin sɛbɛn min filɛ n ye nin bila kiiri mɔgɔw ka bolo kan a ye mɔgɔw magɛn minnu ye tiɲɛni kɛ ka dunni kɛ ka jugujugu kɛ n'u kan ka ɲangi cogo min na jamana ka hakɛ kan ka minɛ cogo min na ka segin a nɔ la a y'o kɛ kangari kan ka da minnu ye kangari ka d'o ye minnu kan ka gɛn ka bɔ baara la olu kan ka gɛn minnu ni kaso ka kan olu ka kɛ président de b'o décision ta ni fɛn ma bɔ a la président nɔrɔ ni fɛn bɔra a la président nɔrɔ. Ok Boubacar professeur Clément a ye démonstration bɔ a y'a jira sisan maître an bɛna e fan fɛ e ye sariya tigi ye donc o ɲininkali kelen an b'a to e la e bɛ se ka mun fɔ. bon kelen n b'i fo
ka a fɔ Clément da sera a kumaba ma mais n bɛ fɛ k'a fɔ jamana mara ye fɛn dɔ de ye a bi mara jamana kɔnɔdenw de ye jamana marali mana fiɲɛ na a bi sɔrɔ kofɔ jamana n'a bi mara jamana ɲɛmaaw fɛ a bi mara ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye sɔrɔ taara yɔrɔ min sɔrɔ ma na yɔrɔ min n bɛ a yira k'a fɔ n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ vérificateur général ye ko kura nalen de ye mais a nana sɔrɔ ka cakɛbonda dɔw de sɔrɔ Mali kɔnɔ yan n'o cakɛbonda ninnu bɛ kɔlɔsili kɛ jamana musaka in a taara yɔrɔ min na jamana musaka in a donna yɔrɔ min na jamana in bɛ ka mara cogoya min na n'an y'o fɔlɔ ta an b'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔ yan nɔ dɔw b'a fɔ an b'a fɔ o ma ko le contrôle général des services publics mais n'i y'o ta k'o lajɛ i b'a ye o bɛ maa dɔ de ka minɛn kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma ko gouvernement ɲɛmaa n'o ye premier ministre ye bon n'i ye mara yɛrɛ tacogo lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko o gouvernement ɲɛmaa o bɛ se ka kɛ politique maa ye bon n'i ye minɛn bila o ka bonya kɔnɔna la k'o ka kɔlɔsili kɛ a ka ca ala fɛ i b'a ye kɔlɔsili in a tɛ se laɲini min kalifala la a laɲini ka se ka sɔrɔ komi a kan ka sɔrɔ cogoya min na parce que n'i ye contrôle général des services publics ta i b'a ye jamana ɲɛmaa n'o ye premier ministre ka minɛn ye a b'o kɔnɔ o ye kelen ye n'an bɔra yen ka na an ka cakɛbondaw la n'an b'a fɔ min ma ko ministre so i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ kɔlɔsilikɛyɔrɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko les inspections o bɛ ministre so bɛɛ la bon o fana bilalen bɛ ministre ka minɛn kɔnɔna la bon an ka jamana ɲɛmaaw ye jateminɛ kɛ komi an bɛ diɲɛ tɔnba min kɔnɔna la n'o ye Nations Unies ye o yɛrɛ ye sariya ta ka wajibiya diɲɛ jamana bɛ yen ni bolonɔ b'o sɛbɛn in na n'an b'a fɔ o ma la convention des Nations Unies contre la corruption ka ɲini jamana fɛ i ka se ka waleyaw kɛ ka waleyaw sigi sen kan min bɛ se ka dankari yurugurugu wale la bon n'an bɔra yen ka na an ka farafinna tɔnba in kɔnɔ n'o ye la convention de l'Union africaine de lutte contre la corruption an b'a fɔ nanzarakan na ani les crimes assimilés fɛn fɛn bɛ yurugurugu ko fɔ an ka farafinna tɔnba in fana y'a wajibiya farafinna jamana n'a bolonɔ b'o sɛbɛn in na o ka se ka waleyaw ta ka taabolo ta ka jamana kɔnɔ ka dan sigi yurugurugu la bon n'an bɔra yen ka na hali CEDEAO la o ye jɛkulu ye a ka sɛbɛn dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko le protocole de la CEDEAO sur la lutte contre la corruption o fana y'o laɲini kelen de kɛ Mali dun bɛ nin tɔnkulu in bɛɛ kɔnɔna la bon an ka jamana ɲɛmaaw ye jateminɛ kɛ ka taa lajɛli kɛ kanajɛw fɛ komi a y'a fɔ cogo min a ɲɔgɔnna bɛ yen sinon jamana dɔw kan ɲɔgɔnna bɛ yen mais wele cogow tɛ kelen ye i bɛ taa sɔrɔ jamana dɔw kan a bɛ wele cogoya wɛrɛ la mais anw fɛ yan anw nana misaliya ta kanajɛw ta kan ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la san 2003 in n'o ye 2003 ye a nana ka na vérificateur sigi sen kan a y'a sigi sen kan mun na mɔgɔw ka se ka o de faamu parce que n ko n y'a fɔ cakɛbondaw de bɛ an fɛ yan minnu bɛ kɔlɔsili kɛ mais a bɛɛ bɛ an ka marabaga dɔw ka minɛn kɔnɔna la ale ko an bɛna na fɛn sigi sen kan fɛn min n'a bɛ wele nanzarakan na ko c'est-à-dire autorité administrative indépendante o ye cakɛbonda min bɛ ka a yɛrɛ ye a dilannen tɛ maa si la pour que a ka se cogoya min na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ n'an b'a fɔ o ma ko vérification financière ani de conformité a ka se fana cakɛbonda fɛn fɛn bɛ yen u ye baara min kɛ u ka baara in est ce que a kɛra kɛcogo la n'an b'a fɔ ko vérification de performance n'o fana bɔra yen Clément y'a fɔ cogo min a bɛ se ka laɲini kɛ n'o ye recommandation ye a bɛ se k'o fana kɔlɔsi ale ye laɲini min kɛ o laɲiniw lawaleyali est ce que o kɛra cakɛbondaw fɛ a naaninan ye min ye o ye jamana yɛrɛ hakilila min sigi sen kan pour que jamana ka se ka taa ɲɛ n'o bɛ wele ko la politique publique k'o évaluer k'o jate minɛ o min kalifala la a y'a baara ka se yɔrɔ jɔ mais a tɛ ala ka hinɛ la a nana nin sigi sen kan k'a yira k'a fɔ nin ka kan k'o baara in kɛ nin ti maa si ka minɛn kɔnɔ bon o kɔnɔna in na gɛlɛyaw nana don a la 2012 u nana sariya kura wɛrɛ ta ka na yɛlɛma wɛrɛw don a kɔnɔna la a y'a fɔ cogoya min na pour que hakɛ ka se ka di jamana kɔnɔdenw ma
u ka se cogoya min na ka na kuma lase a ɲakɔrɔ a k'i da don a la ka fɛsɛfɛsɛli kɛ nin baara sen 4 min fɔra an fɛ sisan a ka se k'aw sigi sen kan fo ka na se san 2021 n'o ye 2001 sariya kura wɛrɛ taara tuguni o sariya fɛn fɛn taara ɲɔgɔn kɔ o ye kɔrɔlen ninnu bɛɛ bɔ yen mais an bɛ baara la ni sariya min ye bi o ye la loi de 2021 o ye yɛlɛma min ni fanga min di vérificateur général ma a ka se ka nin baara ninnu kɛ k'an ka sɔrɔ kɔlɔsi k'an ka cakɛbɔndaw kɔlɔsi min ye min kɛ k'o jaabi fɔ sabanan ye min ye ale ye laɲini min kɛ n'o ye recommandation o lawaleya la a ma lawaleya naaninan ye min ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ jamanaw ye hakilila min ta o kalifala la aw y'a baara ka se yɔrɔ jɔ n'o ye évaluation ye donc i b'a ye k'a fɔ ko vérificateur nana pour que a ka se ka na kɛ fɛn ye fɛn min bɛ a yɛrɛ ye a ka se cogoya min na yurugu ye se sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na a ka se ka dankara la n'a ma kɛ ni politigimɔgɔ si ye ni marakɛla si ka hakilina n'ale bɛ fɛ a ka kɛ cogo min a ka k'o ye o de nana n'a hakilina ye. D'accord, vraiment merci beaucoup maître Boubacar ni tɛ maître ta ye an bɛna Fayi fan fɛ Fayi o ye ɲininkali kelen e ko bon jana an ka taa yɔrɔ jan ne bɛna dɔɔni fɔ yurugu yɛrɛ c'est vrai que bi ma diɲɛ dan a n'a taabolo don a n'a tiɲɛw don a n'a nkalonw don n'i y'a ye yurugu bɛ an fɛ yan ni barika ye bi ko tɛ a ma daminɛ bi n'a fɔra an ka don a taabolo bɛɛ la an bɛ si yan an tɛ tila kuma na mais pour que ka kuma lasurunya n'i y'a ye an bɛ nin bolo in kan bi c'est vrai que fɛn dɔw kɛra dans l'histoire janni an ka se bi ma précisément o ye jɔnya ye wagati min na o tun bɛ na an minɛ i ko bagan farafinw kɔni jan bɛ da ɲɛ i bɛ jan da sonsanni ni mangalaniw ɲɛ kungo kɔnɔ cogo min o de tun bɛ kɛ donc o n'a taabolo la an nana ye k'a fɔ farafinna yan nɔ bɛɛ ko i yɛrɛ ni mun sera ka kisi k'i yɛrɛ makaran a banna donc n b'a fɛ ka mun fɔ farafinna y'an bɛɛ ko an yɛrɛ k'a fɔ ko bɛɛ ka hɛrɛ bɛ fɛn min na o t'an ka ko ye bɛɛ ko i yɛrɛ donc n'an taara n yɛrɛ ne fɛn caman bɛ yen nɔ olu b'u ka sira bila n'i y'a ye yurugu b'an fɛ yan k'a kolokolo a tɛ ban a bɛ kɛ kɛnɛ kan n y'o de fɔ bi ko tɛ maître Traoré ye Amadu Tumani tɔgɔ fɔ sisan ne hakili la mɔgɔ min bɔra k'a fɔ kɛnɛ yɛrɛ kan ko ne tɛ se ka dutigiw lajaba ko parce que k'u ye yurugu kɛ n y'a dɔn o ye kumaba ye dɛ donc n'i nana vérificateur général ka baara jateminɛ Danbele y'a fɔ cogo min Traoré y'a fɔ cogo min ne tɛna na segin olu kan mais n'i y'a jateminɛ n'i taara an ka baarakɛyɔrɔw la bi taabolo caman bɛ yen nɔ mun bɛ yurugu kɛlɛ i tɛ taa ministère la bi n'i ma délégation de contrôle financier a tɛ yen a bɛ ministère bɛɛ la bon n'i taara ministère sanfɛ service min bɛ yen n'u b'a fɔ ko inspection des finances o bɛ yen Traoré y'a fɔ sisan le contrôle général des services publics o bɛ yen a ye présidence la wagati la baara yɔrɔ dɔ tun bɛ yen u b'a fɔ ko kasika o tun bɛ yen bon n'a nana vérificateur fara o kan bon c'est vrai yurugu kɛlɛli a ka kan Danbele y'a fɔ cogo min ni mɔgɔ kelen ye mɔgɔ ba kelen ou bien mɔgɔ ba yirika nin yɔrɔ ta a ka ca Ala fɛ a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye mun ni mun ka kan n'i m'o sɔrɔ a cɛ man ɲi donc tiɲɛ don ni kow bɛ t'u taabolo la vérificateur général ko yɛrɛ ne bolo a man kan yɛrɛ a man kan yɛrɛ parce que fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛlen don pour que jamana sɔrɔ mun ka kan ka taa yɔrɔ min o ka taa yen mun ka kan ka kɛ o ka kɛ alors mun ni mun ka kan o ka d'o ma. D'accord. Boubacar ni ye Fayi fana ta ye donc an bɛna Cheikh Umaru Dunbiya fan fɛ Cheikh Umaru kuma b'i bolo. Bon ne hakili la kɔni vérificateur a fɛsɛfɛsɛra ka se a dan na an b'a fɔ ten mais fɛn dɔ de bɛ yen min bɛ ne kɔni kamana gan parce que vérificateur nana yan cogo fɔlɔ min na a tɛ ten bilen
a tɛ tɛmɛ vérificateur format fɔlɔ vérificateur tun bɛ se ka an b'a fɔ min ma ko il y avait la capacité de prise de décision contraignante ko n'a ye jateminɛ kɛ k'a dɔn ko nin karisa ye tiɲɛni kɛ a yɛrɛ bɛ se k'o nɔ minɛ a nako fɔlɔ tun bɛ ten de mais o fɔlɔ in kɛra dɔrɔn maa caman siranna maa caman jɔrɔla jamanakuntigi ko ko an ka nin ko in kɛ dɔɔni dɔɔni an k'a bɔ o la e kana girin ka mɔgɔw nɔ minɛ ni e y'a ye e k'a lase kiiri tigɛbagaw ma kɔfɛ a nana ye k'a fɔ fɛnɛ a bɛ se ka kɛ vérificateur b'a ye k'a di kiiri tigɛbagaw ma a bɛ kɛ yɛrɛ ka sɔrɔ politiki mɔgɔw fɛnɛ ma bɔ a kalama ou bien jamana marabagaw ma bɔ a kalama o tigilamɔgɔw nɔ bɛ se ka minɛ an tilara k'a fɔ ko bon an k'o fɛnɛ bɔ a la fo ka n'a kɛ de sisan n'a y'a sɛbɛn a bɛ taa di jamanakuntigi ma n'o bɛ min kɛ o b'o kɛ n'a ye donc ne bolo a yɛrɛ nature c'est-à-dire a yɛrɛ dakan o bɔsira a la n'o bɔsira a la kɔni a kɛlen vérificateur bɛ i n'a fɔ sisan crieur public ou bien lanceur d'alerte ou bien an bɛ se k'a kɛ hali activiste parce que ale b'a ye ale b'a fɔ min bɛ kɛ fɔli in kɔfɛ o t'ale kungo ye donc o yɔrɔ la a ka baara lasurunyalen don k'a fɔ ne bolo yɛrɛ corruption kɛlɛminɛn tɛ bilen parce que k'a ye k'a fɔ o kɛbaga caman bɛ yen a ma se jamana ka nafolo ka taa ka don a ɲɛɲinini n'a yeli n'a fɔli la mais min y'a kɛ a bɛ lasɔrɔ cogo min na n'an ka wari taara an b'a lasɔrɔ cogo di min y'an ka wari ta fana o bɛ ɲangi cogo di an ka wari kana se ka ta bilen o bɛ kɛ cogo di an ye sɛbɛn minnu bɔ par exemple ɲinan rapport yɛrɛ exemple simple quoi politique publique kelen o de taara k'a lajɛ kelen pe alors que nin ministère baden bɛ yen ne yɛrɛ m'o faamu d'accord mais fɛn laban fana ye min ye ɲininkali dɔ bɛ n kɔnɔ peut-être a bɛ se ka kɛ maître bɛ se ka s'o ma kɔfɛ parce que o bɛ sɔn ka dun jamanakuntigi tiɲɛ don président de la république magistrat suprême mais président de la république ni président de la transition yɔrɔ dɔw la fangaw tɛ kelen ye différence ni b'u cɛ est-ce que bi an ka président de la transition il peut être considéré comme magistrat suprême et est-ce que bi il est habilité à jouer ce rôle-là en récupérant le rapport du vérificateur général a ɲininkali kɔni bɛ ne kunkolo kɔnɔ n ye sariya sɛbɛnw lajɛ ne ma faamuyaliba sɔrɔ a la mais a ka kan an k'an miiri o la kosɛbɛ. d'accord n hakili la k'a fɔ faamuyali sɔrɔla Boubacar bisu n'an ye de fɔ vraiment bɛɛ nisɔndiyalen wa bɛɛ de concentré don parce que maa min b'an bolo plateau kan yan donc n b'a dɔn o bɛ fɛn caman kalama voilà d'accord kɔrɔfɔ b'i bolo. n bɛ taa Clément e fanfɛla la n'i ye jateminɛ kɛ sisan nɔ ni gafe minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan vérificateur général bolo sisan ka taa a di jamanakuntigi ma nafa jumɛn de b'a la sariya nasira la. merci beaucoup sariya nasira la nafa belebele dɔ bɛ a la n'a tora sariya kɔnɔna la sabula n balimakɛ ye min fɔ sisan n bɛ n da toliya ko tin n'a dafa. Oui, c'est vrai que Assimi Goïta, président de la République et chef de l'État du Lou, a kuma min fɔ nafaba bɛ kuma in na nka o kɔnɔna la tuguni n'i ye sariya filɛ sariya bɛ yen ani jamana yɛrɛ maracogo wagati dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o fana bɛ yen nɔ nka nin ye sariya beretigi ale na don a kɔnɔ ka loi d'exception ale na olu fɔ a la o b'a to bi Assimi Goïta a bɛ se ka nin sɛbɛn in ta i n'a fɔ a kun dira bandaw ma cogo min na. A bɛ se ka sɛbɛn ta a ka baara ye k'a di kiiritigiw ma k'u ka baara ka kan nafa min fɔlɔ b'a la o ye an jamanadenw kɔni y'a dɔn sisan an n'o y'a sɔrɔ a ye sɛgɛsɛgɛli 33 de kɛ jamana kɔnɔ jamana min n'i tɛ baarayɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ fiyewu Mali kɔnɔ yan ko sonyali tɛ kɛ yɔrɔ min na k'a daminɛ Assimi ka baarayɔrɔ la fo k'a bila planton na i tɛ yɔrɔ foyi sɔrɔ Mali kɔnɔ yan ko sonyali tɛ kɛ yɔrɔ min na o baarayɔrɔ tɛ Mali kɔnɔ yan nka a se kɛra min ye maa da se a taara 33 sɛgɛsɛgɛ o 33 la a yayalatɔ sera minisiriso kelen ma dɔw ko k'ale dabali banna a kelen tɛ bɛɛ dabali bannen don nka a bɛ faamu ni funufunu wulila i b'i ɲɛ tugu ni fiɲɛ tɛmɛna i b'i ɲɛ yɛlɛ mun y'a nafa sɔrɔ o ye jamanadenw y'a dɔn sisan jaja an bɛ Mali kura ko min na nkalon don Mali kura ko tɛ yen jaja halisa sonyali bɛ kɛ Mali kɔnɔ min ka jugu ka tɛmɛ kunun kan o kɔni dɔnna an n'o dɔn sisan rapport in fɛ ja mɔgɔw ma siran sonyali ɲɛ ja halisa maa kelen bɛ maa 100 ta dun ja halisa Mali kura ko kɛra kuma dumani de ye
nga ma kɛ kɛwale a ma kɛ taabolo ye o bɛ jamana in kɔnɔ yan hali sini sɔgɔma Mali faamaw bɛ suɲɛli kɛ sini ye ntɛnɛn ye n'i taara bureau kɔnɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ bilahi i bɛ taa sɔrɔ phosphate ni sulfaturation ni signature kuntanw bɛ munumunu na bon d'essence bɛ munumunu na i b'a fɔ k'a ma san hali sini sɔgɔma ntɛnɛn wuli ka yala ministre so la i t'a kelen sɔrɔ suɲɛli tɛ kɛ min kɔnɔ an y'a dɔn ja yɛlɛma ma kɛ ja jamanadenw ye min ɲini k'a ka yɛlɛma Mali kɔnɔ an y'a dɔn balimakɛ k'o ma kɛ o y'a fɔlɔ ye a filanan nafa min b'a la an n'a dɔn n'o sɔrɔ jigi min dara Asimi Goyita kan ko a bɛ se ka yɛlɛma kɛ ko a nakun de walasa ka Mali bɔ kɔrɔlen na ka kɛ kura ye k'ale ko n'ale échouera ko kɔrɔ ko Mali denmisɛnw échouera fo sabula ko jamana ye Maliyɛnw de ta ye rapport in di don Asimi ko priorité o kɔrɔ ko kɛlɛbolo foyi tɛ ale la bi ka tɛmɛ yurugu kɛlɛ kan an n'a dɔn Asimi bɛ se ka kɛ n'a se ka kɛ nafa min yɛrɛ b'a la ni bɛɛ ye san 100 ɲinan kɔ an n'a dɔn n'o y'a sɔrɔ Asimi ko ye tiɲɛ ni tiɲɛ tɛ ni fɛn ma bɔ nin na an n'a dɔn ko ja fɛn ma bɔ ATT ta la i n'a fɔ n balimakɛ y'a fɔ cogo min na an n'a dɔn ko fɛn ma bɔ IBK ta la wa an n'a dɔn ko fɛn ma bɔ Bandaw ta la cogo min na fɛn ma bɔ Asimi fɛnɛ ta la ja n bɔra filani dɔ Fuseni de ka munan kɔnɔ ka taa Alasani ka munan kɔnɔ tɔgɔ de yɛlɛmana foyi ma yɛlɛma Maliko la an n'o dɔn n'o sɔrɔ Asimi sigi kun ye Maliko ye n'o sɔrɔ Asimi sigi kun ye tiɲɛ n'o sɔrɔ Asimi kun ye yurugu kɛlɛ ka fantanw ka hakɛ d'u ma ka jamanadenw ka hakɛ d'u ma nin rapport sen fɛ an n'a dɔn n'o sɔrɔ Asimi bɛ min fɔ n'a bɛ ka min miiri Asimi ko la n'o ye tiɲɛ n'o tɛ tiɲɛ a nafa y'o di ni n'a n'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ ni nkalon ye min ye Maliko la ni Mali kura ko ye tiɲɛ ni nkalon don an n'a dɔn rapport fɛ sabu vérificateur ye kuma dɔ fɔ o ka bon n'a ka kuma bɛɛ o ye jumɛn a ko n ye sɛbɛn min di n dan bɛ nin sɛbɛn in na k'a fɔ kuma min b'a kɔnɔ tiɲɛ don nɔbɔli bɛ se ka kɛ n'a ye kuma banna ye vérificateur ye kuma ban pewu a ko a ye sɛbɛn min di Asimi ye sɛbɛn min d'i ma n bɛ n kala ka ne ka kuma min b'a kɔnɔ n'u ye suɲɛli kɛ ka namara kɔnɔ k'olu salon ta n'o dira Bandaw ma o ye tiɲɛ ye o y'a sɔrɔ e ye vice président ni ɲinan ta i kɛra président ye sisan n'i ye min d'i ma fɛn min b'a kɔnɔ wulibali don sɔsɔli t'a la n'i bɛ min bɔ a la i b'o bɔ a la n'i ma fɛn bɔ a la i ma fɛn bɔ a la an jamanadenw sigilen bɛ ka Asimi de kɔnɔ. ok baasi tɛ maître n bɛ taa e fɛnɛ fanfɛla la aw ye sariyatigiw ye e yɛrɛ bolo sariya nasira la nafa jumɛn de bɛ nin sɛbɛn in na. sariya nasira la nafa nin sɛbɛn in nafa ka bon kojugu mais yanni n ka n da don o la n balimakɛ Dunbiya ye ɲininkali dɔ kɛ ka a tɛngu an na k'a yira k'a fɔ anw ka sariya sunba dɔ de bɛ n'an b'a fɔ a ma ko constitution ale de sariya sunba in ko jamana ɲɛmaa min kala filila a taara o de bɛ wele ko juge ka ɲɛmaa ale de ye jamana juge kiiritigɛla fɔlɔ ye n'an b'a fɔ a ma le président de la république mais an bɛ don min na bi o président de la république tɛ jamana in kɔnɔ bi jamana ɲɛmaa min bɛ yen bi o ye le président de la transition chef de l'état o ye Asimi ye olu nana cogoya min na u ma na kalafili kɔnɔna in na bon an bɛ wagati min kɔnɔna la sisan an bɛ se k'a fɔ an bɛ fanga la fanga min n'a bɛ ka kɛ n'an b'a fɔ a ma an ka nanzarakan na ko le régime d'exception c'est-à-dire an ti fanga kɔnɔ fanga min ye démocratie fanga ye n'a bɛ ta ka bila sariya minɛn yɛrɛ kɔnɔna la n'an b'a fɔ a ma légalité anw t'o kɔnɔ sisan marifatigiw de ye nana fara jamana kɔnɔdenw kan dankarila fanga la fanga min jamana kɔnɔdenw tun ye kala fila ye an b'a fɔ tan n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta ye donc sisan fanga min b'an kunna régime militaire d'exception de don n'i y'a ye an ni diɲɛ bɛ kɛlɛ la parce que an ka fanga bi a tɛ sariya minɛn kɔnɔna la donc mɔgɔw ko o faamu donc Asimi de bɛ yen bi parce que n'i y'an ka jamana ta a b'i ka mara ni sariya sunba fila de ye o yɛrɛ souvent anw yɛrɛ sariya dɔnna an b'an yɛrɛ ɲininka anw ka sariya sunba min bɛ yen ni sariya t'a sanfɛ n'o ye constitution ye o bɛ yen dan ma kari o la sɔrɔsiw ma dankari o la sɔrɔsiw tilala tuguni ka sariya wɛrɛ ta n'an b'a fɔ a ma ko la charte de la transition mais ko yɛrɛ kɔnɔna la yirala k'a fɔ o charte in yɛrɛ o valeur ka bon ka tɛmɛ an ka sariya sunba in yɛrɛ kan parce que a yirala kɔnɔ k'a fɔ ko ni firingan donna o ni constitution sigisen dɔ kan jo bɛ di sarti sigisen de ma ka tɛmɛ constitution kan n'an b'a fɔ a ma ko en cas de contrariété donc o b'a yira k'a fɔ olu ye sɛbɛn min dilanna ni furancɛla fanga fɛ o de valeur tara ka bonya n'an ka constitution ye anw yɛrɛ b'anw yɛrɛ ɲininka o la mais o ye fanga yɛrɛ n'a a kɛcogo ye k'a yira k'a fɔ ko bi an tɛ fanga la fanga min bɛ yen n'a bɛ démocratie fanga ye minɛn kɔnɔ n'a bɛ ta tuguni ka bila sariya minɛn kɔnɔ n'o ye légalité constitutionnelle ye an t'o kɔnɔ bi donc bi jamana ɲɛmaa min bɛ yen bi n'a bɛ jamana ɲɛmaaya jɔyɔrɔ kɛ
o ti maa wɛrɛ ye o ye Asimi de ye ka na aw ka ɲininkali in na vérificateur général ne bolo n y'a fɔ a nana hakilina min na hakilina in tun ka ɲi k'a fɔ ko ka kɔlɔsili minɛn di maa ma maa min tɛ politikimɔgɔw ka minɛn kɔnɔna la min da sera contrôle général des services publics ma n ko bɛ premier ministre ka minɛn kɔnɔ o bɛ se ka sera premier ministre bɛ se ka kɛ politikimaa ye ni maa bɛ ministre so la k'a ye yuruguyurugu kɛ k'o contrôle général ka kɛ politikimaa bɛ se fɛn bɛɛ la maa min b'i ka minɛn kɔnɔna na i b'a kɔlɔsi i bɛ se ka dankari a ka baara la o ye kelen ye i b'i sen d'a kan fila les inspections ministérielles a bɛ ministre ka minɛn de kɔnɔ n'u wulila o caman bɛ kɛ jamana in kɔnɔ Clément sera a ma yuruguyurugu ɲɔ ɲana ye an da bɛ s'a ma o parce que ka jamana in yɛrɛ sigi a sentigɛ kan k'a sigi a sentigɛ yɛrɛ kan foyi wɛrɛ tɛ yuruguyurugu kɔ armée tun bɛ bolo min kan yan'an ka se bi ma wari dɔw de kasabi bɔra ko ka jamana armée dɛmɛ o wariw de kun man ɲana armée ma bon i b'o ta i b'o bɔ yen nɔ i bɛna kalanko ta fan fɛ nafolo min kan ka don ye a bɛ kun man ɲa kan ekɔliso in a kɛra wari ɲini yɔrɔ ye n'i bɛ wari bɔ dɔrɔn i bɛ se k'a baara in kɛ o kɛra sababu ye ka na kalanko yɛrɛ sigi a sentigɛ kan i bɛ bɔ i bɛna kiiritigɛ bonda la an yɛrɛ ye kiiritigɛla ye a yɔrɔ la nimisiwasa ma sɔrɔ ka da mun kan yuruguyurugu kelen a bɛ ye o i bɛ bɔ yen tuguni i bɛna politikimɔgɔw ka jamana yɛrɛ sɔrɔ min bɛ kalifa u la k'u k'a labaara vérificateur ka na an da bɛna se chiffre ma o maa kelen bɔ o miliyariw ta k'u kɛ u kelen poche la donc jamana bɛ yen n'a bɛ ka taa tan wa an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi o jamana in ka ɲɛtaga a bɛ sigi sentigɛ kan de a tɛ se ka taa ɲɛ a bɛ kɛ dalafɔli ye mais baara tɛ se ka kɛ bon ka na tuguni ɲininkali minɛn kɔnɔna la n ye o de fɔ n ko nin cakɛbonda fɛn bɛ n'a bɛ lakɔlɔsili kɛ a bɛ u ka politikimɔgɔw ka kɔlɔsili minɛn de kɔnɔna la bon a da sera kasika ma kasika tɛ fɛn wɛrɛ ye o u y'o bila président Nagakɔrɔ mun de la n'an b'a fɔ ma ko cellule d'appui aux structures de contrôle administratif fɛn wɛrɛ tɛ o ni sɛgɛsɛgɛli kɛ cakɛbonda mun bɛ n'olu y'u ka baara kɛ olu bɛna di olu ma olu b'a kalan ka exploiter ka ɲɛfɔ président ye jamana ɲɛmaa ye bon ni ne tun bɛ nin sɛbɛn in kɔnɔ u n'a nana a bɛ tan nafa jɔn b'o la o kɔfɛ tuguni an nana fɛn wɛrɛ bila sen kan n'an b'a fɔ ma ko l'office central de lutte contre l'enrichissement illicite o bɛ yen o tile mɔgɔw b'a dɔn o la an tilala ka bɔ o kɔnɔ tuguni fɛn wɛrɛ b'an fɛ yan nɔ n'o bɛ wele ko CENTIF n'a bɛ fɔ ma ko cellule nationale de traitement des informations financières sɔrɔ don cogo n'a bɔ cogo olu mana sobi mana k'a sɔrɔ fɛn fɛn na u ka kan ka a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn nin bɔra yɔrɔ jɔ e ka nin nana e kun cogoya de la i ka se k'o fɔ o b'an fɛ yan nɔ donc an bɛ fɛ ka min fɔ nin fɛn fɛn bɛ yen bi i bɛ taa sɔrɔ nin bɛɛ bɛ jamana marabagaw ka minɛn kɔnɔna la u nana ni vérificateur général ka hakilila ye a da sera a ma au fil du temps u y'a ka contenu u y'a vider parce que a tɛ olu arranger mais an bɛ yɔrɔ min na bi vérificateur da sera a ma nin rapport min dira a ye service da fɛn fɛn tɔgɔ fɔ a la a yera k'a fɔ wari dɔ bunugu banagana ye nɔ wari bunugu banagani tɛ fɛn wɛrɛ ye o a bɛ irrégularité min fɔ ale tɛ kiiritigɛla ye a tɛ kiiritigɛ mais dossier 22 a y'o bila ka taa kiiritigɛ bonda la Bamako yan nɔ pôle économique 3 de bɛ Mali kɔnɔ Bamako yan nɔ pôle économique 1 o ye dossier 16 u y'o bila ka na di Bamako procureur ma min bɛ pôle économique kunna yan Kayi u tilala ka 5 bila ka taa di procureur ma Kayi yen nɔ Mopti ta yen ka 1 bila ka taa yen ka tila tuguni ka dossier 18 ta ka taa di section de compte ma à la Cour suprême o ye critique bonda ye nafolo ko ta bolo ma yuruguyurugu ni faamuyali fɛn fɛn ma se ka sɔrɔ parce que an bɛ jamana kɔnɔ bi sariyasenw de bɛ yen nafolo labaarali législation dɔ de bɛ an b'a fɔ législation budgétaire et financière ni a ma kɛ o minɛn kɔnɔna la u y'a ye k'a fɔ dossier 18 bɛ yen o ma kɛ o kɔnɔna in na u y'o dossier 18 ta ka taa di section de cour de compte ma olu ka sɛgɛsɛgɛli tɔ approfondi ni fɛn yera kɔnɔ k'a bɛ sariya sɔsɔ a bɛ tila ka na laban o critique bonda in de la donc an bɛ fɛ ka min fɔ u ye cakɛbonda fɛn fɛn ta a yera k'a fɔ miliyariw de dunna yɔrɔw la yen nɔ miliyɔn caman de hiringana o yɔrɔ ninnu na donc ni a ye nin ta k'a di Asimi ma bi
parce que franchement fanga yanga na nyugo nega jamana ko do jigi bukan parce que ambe yelema min no fe yelema yere parce que anyo jamana nyama wi yanno sami ukoko san yere dédié lembe yurugurugu kelali la o san yurugurugu min yere kera ama deli ka ke mali kono donc o ba ira ka foko asera anka yurugurugu kele mangan ka ke politique kuma ye et puis yurugurugu kele amangan ka ke fenye ki be foli ta ka ke ka akuma fo akan ka ke jamana yere mara chogo tabolo de système yere de kan ka corruption kele ka boyino ka don jamana kono don hakilana donc le sebe min dirabi ni ye sebe min be jamana kono don hakili samaka na ka fo arbi yurugurugu be jamana in konna na ayurugurugu amaban et puis anga jamana service da ka barake chogo fana arbi ni rapport konna na ira na ka fo nimisi wasa o masoroy basi de Michel Faye mina e fanfala la sisan no ni e jatemne ke ya fo korofo konna na mi yurugu akeli na fa kelendo an tagabolo jamana ngo farafina yere be nga kerenkela mi ka kuma mali tanye de ka mo ni ngal kele tengu e fenela ere bolo nafa jume ni be ni vérificateur général kan sebe na sharia na sirala bon ni antara sharia bolo yere kan ante sigi an yere ka kuma Traoré ya fo sisan mbalma ke fene ya fo an ka sharia sunba yere ko coup d'état madaka mais bi coup d'état fanga de banque donc na sharia sirata ante sigi an yere ka me kuma chogo jume nous de force sharia sunba yere ko le coup d'état est imprescriptible donc à madaka pour la ka fima ko président de la république on va sur la bora sharia sunba la on va sur jamana dembe farla ñogon kan ki sungandi ay nama ke jamana dembe mais keme sigi ni biduru ani kelen o soro li fanfɛ donc jamana tigi a bɛ fɔ de ma ko majorité donc n'an taara sariya sira fɛ an tɛ sigi an yɛrɛ ka kuma Traoré y'i da maga yɔrɔ dɔ la n bɛ sigi o fɛnɛ kan c'est vrai que coup d'état kɔfɛ constitution ni fɛn ninnu bɛɛ nana bila kɔfɛ an nana sariya ta ko charte de la transition mais bi décret o décret n'a bɛ signé a bɛ daminɛ vu la constitution a te fɔ vu la charte de la transition charte de la transition bɛ na kɔfɛ de donc an tɛ se ka constitution ta ko sen kari ko charte de la transition sisan tuguni ka na o constitution kelen ta ko bila charte sanfɛ il faut que an ka dɔn an bɛ taa yɔrɔ min il faut que an ka dɔn an hakililata ye mun ye an haju ye mun ye an mago bɛ fɛn min na an kana kow ta k'u dabiri k'u ɲagami ɲɔgɔn na k'a fɔ ko an ka taa dɔrɔn non jamana tɛ jɔ ten jamana tɛ se ka jɔ ten bon maintenant mun ye vérificateur ka nin sɛbɛn in ye ne bolo belebeleba bɛ yen se ma kɛ minnu ma belebeleba bɛ yen se ma kɛ minnu ma i n'a fɔ jumɛn n'i ye a ka rapport ta an b'a fɔ minnu ma les ministères régaliens o ni Traoré ka kuma bɛ taa ɲɔgɔn fɛ dɔɔnin a rapport in na se ma kɛ primature ma foyi ma fɔ primature kan donc ça veut dire que yen ko bɛɛ ka ɲi peut-être est-ce que wagati de m'u labɔ ka se a ma wa bon wagati ko tɛ o c'est à dire n'a ma ɲa ko vérificateur bɛ yen sɛgɛsɛgɛli de kama ani ka ladilikanw kɛ ka mɔgɔw bilasira ka kunbɛnni kɛ ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye donc n'a ma ɲa ko vérificateur bɛ yen jamana cakɛda bɛɛ lajɛlen bɛɛ de kan ka sɛgɛsɛgɛ se ma kɛ primature ma se ma kɛ CNT ma se ma kɛ ministère de la défense ma Bamakɔ saniya ko ni kiiritigɛ bondaw ni fɛn ninnu an da tɛna don bɛɛ la yɛrɛ c'est vrai dɔ kɛra mais belebeleba de bɛ kɔfɛ belebeleba de bɛ kɔfɛ mais je pense que ni tagalen ɲɛfɛ an da bɛna don nin détail ninnu ni ala sɔnna ma donc monsieur Doumbia n bɛ taa e fanfɛla n b'o ɲininkali kelen fɛnɛ tɛnku e la e fɛnɛ sariya na sira kan a fɛn nafa ye jumɛn ni rapport in bon mais c'est peut-être Faye ka sira fan fɛ dɔɔnin k'a ye k'a fɔ kɔni an bɛ yɔrɔ min yɛrɛ la jamana yɛrɛ lahalaya tɛ lahalaya tilennen ye yɔrɔ kɔni fɛn min lahalaya tɛ lahalaya tilennen ye n'i ko i bɛ fɛn tilennen b'o la a ka ca ala fɛ o sira sɔrɔ man di o yɛrɛ o bɛ se ka kɛ fɛn ye min bɛ a expliquer k'a fɔ se ma kɛ jamana yɛrɛ jɔ senbaw ye minnu ye parce que n'i ko ko ministère régalien o ye a jɔ senbaw ye c'est à dire que tɔ ninnu bɛ se ka bɔ yen fɔlɔ an bɛ se ka ɲinɛ olu kɔ dɔɔnin mais a tɛ se ka kɛ minnu kɔ
olu ma ɲininka olu ma tsɛnsɛn olu ma sɛgɛsɛgɛ donc o yɔrɔ bɛ mais je pense fɛn filanan yɛrɛ fɛnɛ bɛ kɛ min ye nin cadre kɔnɔna la n bɛ se Traoré ka kuma de ma ye c'est vrai premier ministre bɛ se ka kɛ politique mɔgɔ ye donc n'i ye mɔgɔw to a ka mara kɔrɔ a bɛ se ka politique ko bɛ se ka y'a la mais n'i kɛra jamanakuntigi cɛ o cɛ bɛ jamana mara la e politique mɔgɔ ye fura yɛrɛ t'a la bi ni Assimi Goïta n'a bɛ miiri n'a bɛ ko o ko kɛ a bɛ kɛ ni politique cadre de ye bâton de commandement t'a bolo n t'a dɔn a tɛ k'an kɔnɔ a bɛ kuluba de donc a bɛ politique baara de la sɔsɔli t'a la n'a bɛ politique baara la ni nin ko ninnu nana a fana bɛ bila politique mɔgɔya lahalaya kɔnɔ o de la k'a fɔ ko nin fɛn ninnu ma marché ko politique mɔgɔya lahalaya de nɔ don o tɛ dɛ i kɛra maa o maa ye n'i ye baara sira min ta n'i ye maa lankolon ye a bɛ y'i ka baara la n'i ye maa ɲɛnama ye a bɛ y'i ka baara la politique mɔgɔ a kolon bɛ yen a ɲuman bɛ yen an ye mɔgɔw ye a minnu ye corruption in kɛlɛ yurugu kɛlɛ a kɛcogo ɲuman na an ye mɔgɔw fana ye minnu ma se k'a k'a kɛcogo la minnu yɛrɛ corruption yɛrɛ kɛbagaw ye donc k'a ye k'a fɔ nin rapport kɔni bɛ an na segi kuma de kɔnɔ an bɛ kuma min kɛ san o san nin wagati kelen in na yala dɔ bɔra yurugu la yala dɔ farala yurugu kan ne bolo a sera wagati ma 2003 fo bi dɔɔnin kɛra an sera wagati ma vérificateur yɛrɛ ka vérifier cogo di ni san damadɔ kɔnɔ a ye baara mun kɛ o baara in ka lajɛ a baara y'an dɛmɛ ka pourcentage joli bɔ yurugu la o ka ɲini k'o dɔn n'o y'a sɔrɔ an bɛ ka wari min don baara in kɛli la mɔgɔ minnu bɛ ka bila baara in kɛli la n'an bɛ continuer k'o kɛ an k'o dɔn n'an tɛ continuer k'o kɛ an k'o dɔn mais tiɲɛ kɔni bɛ na yɔrɔ min na je pense que o fana ye laɲini ye k'a fɔ k'a lase hali jamana maralaw ma bi n'u yɛrɛ Assimi y'a fɔ cogo min na k'a ka priorité ye yurugu kɛlɛli ye n'a ka priorité yɛrɛ yɛrɛ o ye a bɛ fɛ vérificateur in ka ɲa vérificateur ka baara ka ɲa a bɔra nature min na c'est à dire vérificateur bɔra a dakan min na u k'a segin o la fɔlɔ a nana cogo min na fɔlɔ k'a fɔ k'a bɛ se k'a ka baara kɛ k'a sɔrɔ a n'u ma parce que a tɛ se k'a ka baara kɛ bi n'a ma tu mɔgɔw la n'i ko fɛn min ma ko autorité indépendante autorité indépendante n'a ye a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ f'a ka taa tɛmɛ kiiritigɛlaw fɛ a ka tila ka taa tɛmɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a ka indépendance banna donc vérificateur ka tant qu'a ka indépendance ma segin a ma a ka rapport in kɔni a bɛ kɛ kumafɛn de ye a bɛ kɛ lakalifɛn de ye mais a ka ca Ala fɛ an bɛ laɲini min kɔ a kun nɔfɛ an t'o sɔrɔ wa a bɛ san damadɔnin bɔ an bɛ min nɔfɛ rapport in na an tɛ k'o sɔrɔ an tɛ se k'an ɲɛ tugu o kan donc ne bolo kɔni o de ye ko ye bi ko min bɛ lajɛ an ka miiri an bɛ fɛ ka nafa min sɔrɔ vérificateur la o bɛ sɔrɔ ka vérificateur to lahalaya min kɔnɔ an k'a bila o kɔnɔ ka taa n'o sira ye. Bokar n'i ye kukuba dɔ ye sanni an ka na don fɛn na a yɛrɛ y'a k'a fɔ ko sisan ko mun ye Choguel Kokala Mayiga ye ko a seginna ka na primature la ko y'a jira k'a fɔ ko le premier ministre par intérim ko il devient ministre d'État en cas d'empêchement voilà ko donc voilà ministre honorable premier ministre empêchera voilà a bɛ se ko honorable donc o ye formation dira ma sisan k'a bɔra ORTM na sisan o décision mais Clément an bɛ e ka kɛlɛ kun dɔn i bɛ baara mun fɛngɛra sisan an b'a fɛ k'a dɔn rapport jumɛn de bɛ vérificateur général ye ani procureur pôle économique ye rapport jumɛn de b'o ni ɲɔgɔn cɛ. rapport min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o ye vérificateur général bɛ baara kun fɔlɔ de kɛ n'i ye faamuyali jateminɛ n'i ye logique judiciaire jateminɛ vérificateur général bɛ baara kun fɔlɔ kɛ o ye jumɛn ye ka taa bureau kɔnɔna la ka taa sɛbɛnw sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ wari hakɛ min dɔrɔn ma a ye sanni minnu kɛ jamana nafolo a ye min labɔ joli bɔra joli tora yen nɔ mun sanna est-ce que a sanna a sancogo la ani fɛnw ale b'o baaraw kɛ o b'a to procureur kan ka to o sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ a bɛ a kisi o ma ni vérificateur général ka rapport lajɛ ni procureur yɛrɛ ye o b'a yira k'a fɔ a kɔni sera yɔrɔ minnu na n'a ye défaut minnu fɛ baara bɛ nɔgɔya procureur ma a bɛ komi ale bɛ ka sira lajɛya procureur ye. mais ne b'a ka yɔrɔ min dɔn sisan comme i da bɛna maga o yɔrɔ la o an bɛ taa sisan o vérificateur nin a taara papier mun di président ma ko y a eu 55 milliards i y'a faamu o puis 55 milliards détourné yɔrɔ mun na structure mun na nin sisan bon donc o kɔrɔ n'an y'i faamu sisan n'a y'o rapport di président ma vérificateur b'o ta ka taa di pôle économique procureur ma ale fana bɛna mun wɛrɛ de kɛ donc ale bɛ sinsin o kan wa ou bien mun. ale bɛ o ta. Normalement an bɛ k'an pan yɔrɔnin dɔ kɔnɔ o ye président jɔyɔrɔ y'a la. voilà bon ok. ni président y'a kalan président de kan ka fɔ sisan ayiwa n'a y'a kalan an y'a sɛgɛsɛgɛ
an b'a ɲini sisan fanga bere tigilamɔgɔ n'o ye procureur ye pôle économique an ka pôle économique ta parce que a bɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ min to an ka pôle économique ta a y'a bila ka taa pôle économique la ne yɛrɛ ka yamaruya di a ka ko in ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ n'a taara pôle économique la ni procureur y'a sɔrɔ ale bɛ sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ minnu tɔgɔ b'a la ale bɛ sɔrɔ ka wuli sisan ka taa sɛgɛsɛgɛ tuguni k'a sɛgɛsɛgɛ tuguni n'o y'a sɔrɔ min fɔra lakika la nin ye tiɲɛ vérificateur général bɛ se k'a fɔ sisan ko aw ka nin caméra in ko nin sanna $40,000 nka ale sigalen don k'a fɔ nin tɛ $40,000 caméra ye procureur bɛ sɔrɔ k'a fɔ Bukele ayiwa a shérifla mɔgɔw k'e ka nin caméra in san i ko k'i y'a san $40,000 na ni facture an k'a lajɛ i bɛna nin facture procureur bɛ tila k'a fɔ tuguni na ni nin fɛn très souvent o ko bɛ kɛ gendarmerie la Bamakɔ ta n'an y'o ta sisan i b'a sɔrɔ k'an mɔgɔw ka service d'investigation judiciaire olu ka baara bɛ bonya o kɔnɔna la kosɛbɛ a b'olu de olu bila olu b'i wele ka fɛnw sɛgɛsɛgɛ ka sɛbɛnw ɲini u bɛ sɛbɛnw ɲini fɛ ni sɛbɛn sɔrɔla u tɛ dan o ma dɛ commerçant min e y'a sa o fɛ o bɛ tila k'o wele k'o sɛgɛsɛgɛ o dɔrɔn tɛ dɛ o y'a ta fo yɔrɔ min na ka na n'a ye o b'o jateminɛ parce que a bɛ se ka kɛ o taara ta wari min na ni e bɛnna kan e de taara fɔ a ye k'a ka kɛ $50,000 o b'o sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a jɔr'i la gendarmerie mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka rapport kɛ n bɛ k'an ta exemple la olu b'a rapport kɛ k'a bila ka taa pôle économique procureur fɛ yen o b'a lajɛ sisan k'a fɔ anw kɔni anw seereya kan k'a fɔ vérificateur général ye kuma min fɔ anw ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la Bukele y'a fɔli min kɛ ko caméra in sanna $40,000 ani commerçant kɛ Tarawele de bɛnna kan k'u ka $20,000 fara kan an ka sɛgɛsɛgɛli ye o yakubaya wulibali don procureur bɛ sɔrɔ sisan k'i wele k'i sɛgɛsɛgɛ ani bɛ kuma daminɛ sisan a bɛ question posé kun sabu wulibali b'ale bolo sisan seerew b'a bolo i kumaw b'a bolo e yɛrɛ fɛn minnu fɔ a bɛ sɔrɔ ka segin ka na question posé n'a ye question posé k'i sɛgɛsɛgɛ n'a jɔr'i la o b'a fɔ waati la ma sisan k'a ye mandat k'i kan a ye mandat k'i kan o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ y'a dɔn sisan wulibali la c'est kabako dɔ de bɛ Mali kɔnɔ Bukele mɔgɔ mandat tɛ se ka kɛ mɔgɔ kan mais subhanalayi a ka bon hakili ma ni i b'a fɔ f'e yɛrɛ bɛ ɲagami mandat tɛ se ka kɛ mɔgɔ kan ka sɔrɔ wulibali de tɛ procureur bolo k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ gendarmerie ka enquête kɔfɛ nin sɛgɛsɛgɛli bɛɛ kɔfɛ a bolo dalen kisɛ kan a bɛ sɔrɔ ka mandat k'i kan k'a ye taa mara ye marali kun tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ a ma fɔ k'i ye zo yɛrɛ k'a ye taa mara ye walasa ani minnu bɛ a namaratɔya la a n'olu kana don ɲɔgɔn na k'u bɛ ne ka tiɲɛ ɲagami bilen kelen filanan walasa a kana boli sabanan walasa a kana fɔ k'a bɛ fɛn wɛrɛ ɲagami bilen sabu ni bolo bɛ kisɛ min kan n y'a dɔn sisan tiɲɛ don n'o mandat kɛra a bɛ sɔrɔ ka taa juge d'instruction a tɔw bɛ yen nɔ ko tin m'o dɔn o bɛ sɔrɔ ka taa olu fɛ yen o fana bɛ tila k'i wele dɛ juge wɛrɛ bɛ yen o fana bɛ tila k'i wele tuguni k'i sɛgɛsɛgɛ procureur ka kuma kan ka sɔrɔ k'a ka rapport kɛ nin bɛɛ de bannen kɔ taa di juge wɛrɛ ma o fana bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka sɔrɔ k'i wele ka taa kiiribon ma mɔgɔ bɛ taa tila o la cogo di e b'a faamu cogo di ko nin baara bɛɛ kɔfɛ zon bɛ minɛ Mali la ka tila ka taa fɔ tuguni ko erreur b'o la ko fili b'o la ko liberté provisoire bɛ di ko muso ɲuman den do k'a tilala a fadenw na e bɛ nin faamu cogo di kuma bila n ye procureur dɔw ye Mali kɔnɔ yan u ye zon min minɛ Mali kɔnɔ yan k'o ye suɲɛli kɛ plainte anw yɛrɛ ka plainte déposé len kɔ sɛgɛsɛgɛli kɛlen kɔ an kɛlen kɔ ka san 2 kɛ enquête la k'o di procureur ma wulibali la o ka jugu ni vérificateur ta ye koyi walahi n ye n kale min na an ye min sɛbɛn a kɔnɔ wulibali don dɔw yɛrɛ ka baara tiɲɛna sababuya la o dila ma procureur ma procureur taara ka taa o sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a gɛn k'a jɔ a la a yɛrɛ ko jɔn ko ala tiɲɛ la ne bolo sera a ma n y'a ta o taara bila kaso la mandat o jugement kelen kɔ Bukele o bilala ko liberté provisoire o jugement o kɔfɛ tuguni ka jugement kɛ o ka tila ka Mali battu kuma min na o procureur kelen kɔ ministre ye c'est-à-dire hali fo k'i sa i t'a ɲɔgɔn wɛrɛ ala ka dugukolo sanfɛ yan o procureur kelen ala sɔnna o ka kɛ ministre ye Bukele ale to dɛ ala sɔnna o ka kɛ ministre ye Mali kɔnɔ yan procureur min y'a minɛ k'a ye suɲɛli kɛ o procureur ala sɔnna a ka masaya kɔnɔ k'o kɛ ministre kuturu yɛrɛ ye o ministre lama o zon bilala Mali kɔnɔ yan ko parce que ko jamana binna kan o kɔrɔ ko procureur ma ka baara kɛ o kɔrɔ ko o ministre de tɛ se baara la quoi
a ka ministre mais ka a bara mi procureur kono ko o zoro yi ko ta ko blé ministre la morale communiquer ke ka fo ko ko mi ka na enquête ke ko écrit ke to de mania ko c'est mega kiri ka fo bi wala ara kiri te bi d'accord mais ne va ka rom donné parce que Bakar fou kamba mais me mal ko ko modifier parce que te mal ko d'accord mais ma ka rom don parce que ka ga fo ko 55 milliards commandé a yera rom na mais Clément est-ce que ni bisi ka fa to ko yoro daman fa ko kele a fo ma no ma di ma 600 no ma la ama fo yoro de santé lari ouais ni ya yoro jasmine santé bala transport bala covid ko éducation kalaro ani décentralisation mara ceboro ani ministre de énergie no anga courant tike be ka minute fla ko courant ko ni jigo ni ra malero ne jiri ba mi teme shilabli o don ani sanboro yo ambala ngangu sanboro aman dishikushi ko sanboro so sanboro fu tambulu sanu fu tambula anga sanu be ta already nu ka dunta bora la sanu fu tambula ni sanu be mo blo mo te sanu ordonnance wa fle mali kona sanu fu tambula sanu te mala mulo ko na ko sanu boro ba mulo de fu tambula o sanu bolo era jurube gouvernement o ko fe tuguni développement rural no Sénégal ka yore yore yare bo ko do angara ko do ama Sénégal ko mo labi un totora mi o yan kono bara fali o toro wari fene dun o bala ani tuguni ko technologie no e bololo sray ani no bore ani information no ka bara ro ni fo ka fo me ro mina o ka dunta sira kuna fo ndi yoro Sénégal o ka wari ani e ko nga kuran waru ananga sonbo waru ani transport siraba waru siraba kan glan femuna o yo be di dun o dune amakla koy ako milliard bidru ani woro mais bokila ma barabake o wallahi ama barabake ma fore vérificateur général samba et alhamdou babi c'est ça ama barakere kata milliard keme flan bidru be du mali kona sansa Clément le Clément da fi ni cɛ sɔrɔla mali kɔnɔ min sɔsɔ mais mali ko kuma haram fo lahara milliard kɛmɛ fila bi duuru a ma gɛlɛn koyi i bɛ ale yɛrɛ ka rapport bureau de vérification général rapport ta o tile ye rapport min bɔ i b'o ta contrôle d'état ka rapport n balimakɛ maître da sira ma i b'o ta agence transparency mɔgɔw i b'o ka rapport ta i bɛ tila ka Frédéric Ebert mɔgɔw fondation i b'o ka rapport ta afrobaromètre n'o ye journaliste ka enquête i b'o fana rapport ta i bɛ kanajɔn ya rapport laban min kɛ mali kan i b'o ta fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa bɛn milliard kɛmɛ fila ani bi duuru mali faamaw y'o de siɲɛ mali kɔnɔ yan salon an bɛ waati min na nin an bɛ waati mali kura in mali kura milliard kɛmɛ fila ani bi duuru i bɛ milliard kelen dara wa 1000 millions 1000 millions y'o fɔ ɲɔgɔn ta faamu dɛ million ba kelen tɛ dɛ san bi duuru ni naani ani kalo kɔnɔntɔn ni tile mugan don dɔ bɛ 50 o de ye milliard kelen san bi duuru ani san naani ani kalo kɔnɔntɔn ni tile mugan don o don i bɛ 50 o de ye milliard kelen o tigi o ma kɛmɛ fila bi duuru a bɛ bɛn san ba kelen ani san kɛmɛ naani ani san bi naani ani kɔnɔntɔn don o don 50 mali faamaw b'o de dun mali kɔnɔ yan. C'est moi qui wari kuma sɛgɛsɛgɛli kɛra yɔrɔ mun kan mali baarayɔrɔ bɛɛ sɛgɛsɛgɛli kɛra n'i ye dɔ yira ko ta la o de ye kuma lasurunya ye n ta bɛɛ mali baarayɔrɔ bɛɛ bɛ sonyali kɛ a bɛɛ ka daminɛ mairie la ka taa bila fo président Fassimi Senkɔrɔ o bɛɛ bɛ sonyali kɛ tout le monde toute l'administration malienne vole dans ce pays là l'administration bɛɛ maintenant milliard kɛmɛ fila bi duuru bɔ kelen n bɛ kuma surunya komi avocat bɛ olu ka kuma ka ca n'anw ta ye ani consultant ni politologue ne bɛ kuma surunya joona ala bɛ bɔ k'an lamɛn dɔrɔn kuma bɛ fenêtre ninnu dɔ dayɛlɛ bokele an bɛɛ silamɛ de mali sinsinnen don fɛn fila de kan nin da dilan ka s'a ma radio so dɔ la a ko mali sinsinnen don fɛn fila min kan o ye silamɛya diinɛ quoi ani danbe ni côté Kulibali de la ka nin fɔ côté Tarawele de la ka nin fɔ radio so dɔ la ani ne tun bɛ émission na ye n bɛ kuma in ta n b'a la segin bi maliyɛn bɛɛ k'a mɛn diinɛ ani danbe mais diinɛ danbe sɔrɔ an fɛ yan kira dɔ tun bɛ yen ko journaliste an b'a fɔ o ma ko Yunusa jɛgɛ y'a kunu sabu k'ala y'a ci k'a ka taa fɔ ale ka danfɛnw ɲɛna k'a bɛ ka walifɛn dun ni ala dimina suratul bakara kɔnɔ komi an bɛ sherifuw ka seli kan ala m'a fɔ k'a bɛ yuruguyurugu mɔgɔw a m'a fɔ k'a bɛ mɛlɛkɛ bila la tabi taa janama kɔnɔ mɛlɛkɛw b'i tɔɔrɔ yen ala ko suratul bakara kɔnɔ a ko i ye Yunusa ci mantow ma u ma lamɛn ko n diminen don n y'u halaki diɲɛ bɛ wuli mɔgɔ ta dugu in yɔrɔ dɔn bilen yuruguyurugu kosɔn dɔ ka dɔ ta dun ni ala ye n kale n ka alaya la
maa ma n'i bɛ walifɛn dun ne b'i nagasi k'i kɛlɛ ni yɛrɛ ka funu ye ala ka funu Mali faamaw bɛ Mali fantanw ta de dun Mali yɛrɛ faama tɛ nisɔndiya fiyewu fo n'a ye fantan ta dun a tɛ kɛ muso ɲuman den fiyewu fo n'a ye fantan ta dun mobili jumɛn sanga bonyalen don Mali kɔnɔ mobili bɛɛ katikati tɛ wa ka nafa jumɛn bɛ katikati la n ko sira kolon bolili de bɛ katikati nafa ye d'accord mais ma tila o mais an bɛna komi kuma bɛna tourner n bɛ fitinin dɔrɔn f'i ye n bɛ kuma bila tɔ bɛ tɛmɛ n'a ye miliyari 250 min bɛ dun yan a bɛ bɛn kilomɛtiri 2,500 de ma k'a kɛ goudron ye Mali kɔnɔ yan e k'anw ka siraw lajɛ Bamakɔ kɔnɔ yan n'i ye kilomɛtiri 3 boli Bamakɔ goudron dɔ kan n m'a fɔ Asimi b'o boli sira min fɛ ka bɔ Kuluba ka taa aéroport Senu ka sigi o sira in tɛ dɛ o t'anw ka sira ye o ye faamaw ka sira ye n'i bɔr'o kan ala kama Mali sira dɔ jira n na goudron Bamakɔ yan 21e siècle 2022 diɲɛ bɛɛ tilalen kɔ sira dilan na i ka goudron kelen yɛrɛ la kilomɛtiri 3 k'i bɛ se k'a boli n'i kɔdimi min minɛ ala kama o fɔ n ɲɛna Bamakɔ yan kilomɛtiri 2,500 o de wari bɛ dun yan san o san o kɔfɛ an ka kalanko tiɲɛnen don n'o tɛ miliyari 250 n'a bɛ bɛn ɔkɔliso 1,800 de ma an denw yɛrɛ tɛ ka burusu sɔrɔ ko la bilen o y'a ko bannen yɛrɛ 1,800 maliyɛn den 300,000 de bɛ se ka taa ɔkɔli la san o san Mali faamaw bɛ wari min dun dɔgɔtɔrɔso 1,500 u ka calcul experts tulo b'an kumakan na dɔgɔtɔrɔso 1,500 Bukele o de bɛ se ka jɔ Mali faamaw bɛ wari min dun n'u y'a jɔ la bilahi bana tɛ mɔgɔ si faga Mali dɔgɔtɔrɔso la yan nɔ 2,000, 4,000, 5,000 mais sisan Mali dɔgɔtɔrɔso tɛ yen su in na sini sɔgɔma yala n'i ma dɔgɔtɔrɔso dɔ sɔrɔ ko mɔgɔ dɔ dalen bɛ ni ordonnance ye 2,000, 3,000 k'a bɛna sa a ma se k'a furakɛ o tɛ Mali kɔnɔ yan o dɔgɔtɔrɔso tɛ yan mais ka kuma laban denmisɛnnin 70,000 250 milliards bɛ se k'o don baara la e ka Mali denmisɛnninw lajɛ u tɛ baara la bɛɛ mana wuli mɛ débrouiller n'i tilala kalan na diplôme de b'i bolo a kɛra papier fu ye n'i yɛrɛ y'i den don Mali école la o kɔrɔ komi i y'a bila retard de la n'a tilala kalan na a tɛ baara sɔrɔ sabu diplôme 12,000 de bɛ di Mali université la san o san a 12,000 la ko mɔgɔ 100 ne ka chiffre tɛ ministère de l'éducation ka chiffre ani ministère du travail ko a mɔgɔ 100 mɔgɔ denmisɛnnin 3 dɔrɔn de bɛ baara sɔrɔ a tɔ 97 o tɛ baara sɔrɔ jamana min ni maa 100 maa 77 o denmisɛnnin san 18 ka bila san 35 la mɔgɔ 97 mɔgɔ 100 la olu tɛ baara sɔrɔ jamana kɔnɔ faamaw bɛ tila k'o wari dun fɛn tɛ bɔ a la bana bɛ ka mɔgɔw faga ji t'u bolo courant t'u bolo sira t'u bolo foyi tɛ jamana kɔnɔ k'i b'i bolo si min ma ko Mali kɔnɔ ko alhamdulilayi. D'accord ok Boubacar Clément an y'a faamu sisan maître o kuma kelen ninnu an bɛna e fan fɛ. Bokele yanni n ka i jaabi n b'i jaabi n bɛ pereperelatigɛ dɔ di Dunbiya ka kuma kan c'est à dire ni n ko politiki mana f'i ɲɛna politiki ye hakilina de ye hakilina min bɛ kɛ ka jamana mara ni ne nana n bɛ baara kɛ ni hakilina min ye o hakilina in kɔnɔna in de na nanzarakan na o de ye politiki ye o mais maaw de b'an fɛ yan maaw dɔw ye o de ta minnu b'o o hakilina in lawaleya kɛ a kɛra dɔw ka baara kɛta ye et puis n b'a fɔ ka pereperelatigɛ fana di n b'a fɔ k'a fɔ ko le service de contrôle des services publics k'a ti k'a ka baara kɛ an da sera ma k'a fɔ maaw de bɛ jamana in kɔnɔ maa min bɛ yen n'i bɛ yurugurugu kɛ o maa tɛ sɔn sugu si la yurugurugu kɛlɛli a n'a sɛgɛsɛgɛli ka se ka sira sɔrɔ misaliyala ne min bɛnna o maa dɔ ma i b'a ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli tɛ se ka taa a kan ka taa cogoya min na et puis mun ye an ka jamana ɲɛmaaw bila ka na ni vérificateur général ye parce que o y'a ye k'a fɔ ni structure min b'anw fɛ yan ni olu tun y'u ka baara kɛ ka se a nimisiwasa yɛrɛ la est-ce que an mako tun bɛna se vérificateur général ma Amadou Toumani Touré ala ka hinɛ la a nana n'a ye mun na parce que a y'a sɔrɔ nin contrôle général des services publics bɛ yen inspection bɛ yen structure wɛrɛ bɛ yen min bɛ kɔlɔsili kɛ o mais n'i y'a ye o bɛɛ kɔfɛ a nana ni nin ye et puis n'i nana minɛn min kɔnɔ nin ka kɛ cakɛbonda min y'a yɛrɛ ye nin nafa ye o de ye une autorité administrative indépendante o nafa ka bon ye pour que a ka se ka baara kɛ lafiya misaliya kɔnɔna la laɲini ka se ka kɛ o t'a yira k'a fɔ mun bɛ yan nɔ u t'u k'u ka baara kɛ mais olu ka baara kɔnɔna na nimisiwasa de ma sɔrɔ donc n'o pereperelatigɛ n b'o di ka na aw ka ɲininkali dɔ la a ye ɲininkali tungu Clément na ko a rapport jɔn bɛ vérificateur général ni procureur cɛ mɔgɔw ka faamuyali kɛ
ni rapport min dira jamana ɲama ma a y'a sɔrɔ vérificateur général y'a ka baara kɛ déjà dossier mun bɛ yen n'ale hakilina k'a fɔ ko sariya sɔsɔra et puis an ka misaliya kɛ n ko vérificateur sigilen bɛ sen 4 de kan a ka sen fɔlɔ de bɛ nafolo sɛgɛsɛgɛ sen 3 tɔ wɛrɛw bɛ yen mun bɛ kɔlɔsili kɛ mun bɛ laɲini kɛ jamana kan ka mara cogoya min na mais a ka sigi sen fɔlɔ n'an b'a fɔ ma vérification financière et de conformité n'ale y'o baara in kɛ ale tɛ critiquer la ye dɛ ale tɛ se k'a fɔ ko nin de ye nin ye ale bɛ se ka min fɔ a ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na n bɔra nin nafolo ninnu kasabi kan nin nafolo ninnu taara mais a nafolo ninnu justificatif ma se ka di yan nɔ n'ale ye o ye ale b'a jateminɛ n bɛ nin bila ka taa di procureur ma yanni dossier ka taa di Asimi ma o y'a sɔrɔ dossier 22 in olu taara di a fɛ procureur fɛ sariya b'a bolo dossier mun bɛ n'ale yɛrɛ hakili la ko sariya sɔsɔra vérificateur général bɛ se k'u dénoncer procureur ye o de rapport b'ale ni procureur cɛ n'an b'a fɔ a ma ni dossier min bɛ yen n'a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko nin dossier kɛnin na ne bolo parce que ale tɛ kiiri tigɛ n b'a segin a kan tuguni ale tɛ se k'a fɔ ko nin ye misaliya la nin ye détournement ye ale tɛ se k'o qualification di o de la i b'a ye a ka rapport kɔnɔ a b'a fɔ ko les irrégularités donc ale bɛ se sisan dossier 22 ale ye olu di déjà procureur ma o a ye 16 di Bamako procureur ma di pôle économique ma ka 5 di Kayita ma ka 1 di Mopti ta ma o kɛra yanni a rapport ka taa di Asimi ma o ka tila k'o dossier ninnu dɔw ta cakɛbonda min bɛ yen n'a bɛ jamana ka nafa makaran n'o ye direction générale du contentieux ye ka taa o dossier ninnu min ale y'olu bila ka t'u di procureur ma u ka tɛmɛ ni baara ye ale bɛ t'o di mais a bɛ se ka k'a taara dossier min yɛrɛ di sariya minɛn kɔnɔna na procureur ni tribunal ka kiiritigɛlaw ka jateminɛ kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ sariya sɔsɔ wale yɛrɛ tɛ mɔgɔw k'o fana faamu mais a rapport min b'ale ni procureur général cɛ o ye de ka taa dossier di procureur ma n'an b'a fɔ a ma ko dénoncer a y'o kɛ o yanni papier ka taa di Asimi ma mun bɛ ɲini Asimi fɛ bi fɛn wɛrɛ tɛ o ale de ye kiiritigɛla fɔlɔ ye jamana kɔnɔ ni ale yɛrɛ ka laɲini kɛra yurugu kɛlɛli ye maa b'o baara in kɛ i b'o ta sɔbɛla o ni m'o ta sɔbɛla ɲama yɛrɛ ka taabolo ye a ka laɲini ye ni m'o ta sɔbɛla bere min bɛ bi kan o bɛ bi kan o donc ka n'i ka ɲininkali kɔnɔ o de rapport b'a aw cɛ a y'o baara in kɛ yanni rapport ka di Asimi tɛna rapport ta dɛ mɔgɔw k'o faamu ka taa di juge ma dɛ a bɛ d'a ma a k'a dɔn k'a fɔ u ye baara min kɛ sen 4 in kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ laɲini kɔnɔ kɔlɔsili kɔnɔna la mais ale vérificateur général sɛbɛn mun bɛ yen n'a hakili la ko sariya sɔsɔ wale don a y'o di kiiritigɛ bonda mɔgɔ ma o baara tɔ bɛ olu bolo dossier 16 min dira misaliya la Bamako procureur ma ale de b'o dossier kelen ta k'a lajɛ vérificateur ye nin bila kan na ale de b'o lajɛ sariya kɔnɔ est ce que sariya sɔsɔ wale don ni sariya sɔsɔ wale don a bɛ nominali k'a la a bɛ sɔrɔ ka taa di juge sɛgɛsɛgɛlikɛla ma o nominali kuntaga ka jan donc ka n'aw ka ɲininkali kɔnɔna la a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ cakɛbondaw de kan mais cakɛbonda min bɛ yen nɔ n'a ye adamadenw hakilina minɛ nafolo dɔw de bɔra bana min binna diɲɛ kan n'a bɛ fɔ a ma ko covid Mali ye musaka dɔw de bɔ et puis ɲɛmɔgɔ fana y'an dɛmɛ olu ye musaka dɔw de bila ka na o musaka minnu nana vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ a y'a ye musaka minnu bɔra n'a ale ma se ka o jaabi jɔnjɔn sɔrɔ bolo an bɛ misaliya ta fɔlɔ projet dɔ tun bɛ an b'a fɔ o ma ko projet d'urgence problème d'intervention d'urgence premier semestre o projet fɔlɔ min nana ko covid kɛlɛli kɔnɔna la ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma ou bien ka lafiya ka se ka don mɔgɔw ka fɛn na a ko ko o projet fɔlɔ in a ye jateminɛ kɛ a y'a ye k'a fɔ ko hiringa min donna yen nɔ o wari taara miliyari 1 ani miliyɔn 300 bon projet filanan n'an b'a fɔ o ma ko le projet d'intervention d'urgence deuxième semestre a ko k'a ye jateminɛ min fana k'o la ni furunda min donna nafolo min bisigi basagara ni a ma se ka ɲɛfɔ ale ka se k'o faamu o bɛ taa miliyɔn 930 ani 30 ani 9 ani wa 4 ani 600 bon o kɔfɛ o ye projet fila min sigira o kɔfɛ jamana ye nafolo min bɔ a kɔnɔna in na pour que lafiya ka se mɔgɔ ma n'an b'a fɔ les ressources de l'État
état yɛrɛ min bɔ a y'a ye k'a fɔ o sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la ale ka jateminɛ na an k'o fɔ min bɛ yen nɔ n'o ma se ka justifier o de bɛ taa miliyari 50 ani miliyɔn 773 a projet naaninan ye mun ye nin bɛɛ ye covid ko kɔnɔna ta ye dɛ covid minɛn kɔnɔna ye dɛ a naaninan ye mun ye banque dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma ko banque islamique du développement u ye dɛmɛ don ka ɲɛsin Mali ma n'o bɛ kɛ minɛn kɔnɔ minɛn min an b'a fɔ o ma les partenaires techniques et financiers mun bɛ dɛmɛ don jamana ma olu fana ye nafolo min di o yɔrɔ fana na a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ parce que a y'u bɔ ɲɔgɔn na a y'a ye k'a fɔ hiringaw donna min kɔnɔna la n'o ma se ka ɲɛfɔ a ye min biriki barika la o ye miliyɔn 100 ani miliyɔn 63 ani 16 ni dɔɔni donc n'i ye nin bɛɛ ta k'a fara ɲɔgɔn kan i b'a ye a bɛ t'i jɔ fo miliyari 55 la o ye uniquement nafolo min musaka bɔra c'est-à-dire covid kɛlɛli ko la pour que jamanakɔnɔdenw ka se ka lafiya ale ka wala nin de taara fiɲɛ fɛ ale ma se ka nin de justificatif sɔrɔ parce que ale n'ale ma se ka min nafolo bɔra mais a bɔra ko min na i ma se ka o dalilu yira de la ale b'a fɔ ko irrégularité parce que ale tɛ autorité judiciaire ye ale tɛ kiiritigɛla ye donc a y'o nin dossier de ta n'a y'u jateminɛ kɛ nin dossier taara di kiiritigɛla ma fo maa dɔw nɔ minɛ na an ti maa tɔgɔ fɔ yanni papier ka taa di Asimi ma o donc baaraw bɛ kɛ tan de n'an bɔra yen kan na sisan nin da sera jiko yɔrɔ ma jiko yɔrɔ fana na i bɛ taa sɔrɔ cakɛbonda dɔ sigilen bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ a ma ko société malienne du patrimoine de l'eau potable ni mɔgɔ b'a fɔ ko SOMAPEP u taara sɛgɛsɛgɛli min kɛ yen nɔ fana u y'a ye k'a fɔ min biriki barakalen bɛ yen nɔ ni ɲɛ ma se ka sɔrɔ o la o ye miliyɔn 70 ani miliyɔn 6 ani dɔɔni ye bon n'an bɔra yen ka na an ka projet u taara projet fana u ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ san 2018 san 2019 san 2020 fo ka na bila san 2021 kɔnɔna la nafolo min fana bɛ yen nɔ n'a y'a yira ka sɛbɛn kɔnɔ ko o biriki barakala o ɲɛ ma se ka sɔrɔ o nafolo in kasabi in taari jɔ fo miliyɔn 770 ani 64 ni dɔɔni na projet kɔnɔna la n'ale ma se ka min kɛ donc a bɔra olu na a nana hali communes la n'a ye misaliya ta sisan Kita commune kɔnɔna na Kita yɛrɛ dugu n'an b'a fɔ o ma commune urbaine de Kita n'i y'u ka n'an b'a fɔ nanzarakan na ko exercice k'a ta san 2018 19 fo ka na se 20 ma o la fana a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a y'a ye k'a fɔ miliyɔn 97 ni dɔɔni o fana biriki barakala o ɲɛ ma se ka sɔrɔ ale b'a fɔ ta ko irrégularité parce que ale tɛ se k'a fɛn fɔ n'ale y'o baara ninnu kɛ n'a y'a ye k'a fɔ min bɛ yen a bɛ dan tigɛ sariya la n'i ye baarada dama de talen yen fɛ mais min ye adamadenw hakilila minɛ kosɛbɛ covid ko kɔnɔna na nafolo musaka min bɔra parce que o yɔrɔ de la i b'a ye k'a fɔ nafolo caman taara parce que jamana yɛrɛ min bɔra ale ka wagande kɔnɔ miliyari 50 ale yɛrɛ ka ɲɛfɔ cogo la o ma se ka justifier ale fɛ donc a b'a fɔ o ma ko irrégularité o de taara se nin montant ma donc i b'a ye k'a fɔ commune wɛrɛw b'a la donc kuma bakurubaya la min bɛ yen n'a ye mɔgɔw ɲa minɛ kosɛbɛ o ye covid ko in ye programme fɔlɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko le projet d'intervention d'urgence premier semestre projet d'intervention d'urgence deuxième semestre fɔlɔ ye miliyari 1 ye filanan ye miliyɔn 900 ye maintenant état yɛrɛ bɛ min bɔ o ye miliyari 50 ni dɔɔni ye demamɔgɔ n'o ye banque islamique de développement o ye nafolo min di o ye miliyɔn 160 ni dɔɔni ye donc a y'a ye a ye olu b'a kɔnɔna la ka na donc kana se n da sera Kita commune ma sisan kana se jiko ni o fɛn ma projet ta yɔrɔ ma u ka exercice san 2018 19 baara bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan fɛn min bɛ yen nɔ nafolo min musaka bɛ yen ni olu ma se ka fɛn k'ale fɛ ale ka jateminɛ na o taar'i jɔ nafolo miliyɔn 770 ani 60 ni kɔ la donc ale bɛ baara kɛ tan donc n'a ye baara in kɛ tan o y'a ka baara jɔsen fɔlɔ n'o ye vérification financière et de conformité an k'o perepere latigɛ o ye jɔsen fɔlɔ sinon jɔsen sabatɔ in bɛ yen an da dun tɛra ma an y'a bɛɛ perepere latigɛ donc a bɛ sɔrɔ sisan nin sɛbɛn ninnu taara o sɛbɛn 22 in ale y'o an b'a fɔ a ma a y'o dénoncer déjà au procureur compétent maintenant baara bɛ kiiritigɛ bonda de bolo sisan parce que Mali kiiritigiw fana a sigiw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye kiiri mana damina a banni ka suma o ye kelen ye
kiri yɛrɛ dilanlen bɛ cogoya min na maa min nɔ minalen de don i b'a ye k'a fɔ nɔ mina kun ye min ye a bɛ se yɔrɔ la jamana kɔnɔdenw bɛ min nɔfɛ ka min ye o tɛ sɔrɔ voilà donc o ye kiri yɛrɛ n'a sigicogo ye e ka misaliya la an ka sariya ye min fɔ sariya ko n'i ye wari yuruguyurugu ni yuruguyurugu wari yɛrɛ tɛmɛna 10,000,000 kan i bɛ se ka t'i bila kaso la fo ka t'i san 20 ma n'a tɛmɛna yɛrɛ 50,000,000 kan dɔrɔn i bɛ se ka t'i si kaso la yarɔ sariya kɛni ma nɔgɔ t'a la o n'i ye yuruguyurugu kɛ bon vérificateur général fana ka nin baara in jamana kɔnɔdenw ka faamu nin bɛ fɛn fitinin de ko fɔ sinon min yuruguyurugu waleya wɛrɛ min bɛ yen k'e wajibiya ka fɛn b'i kun e dun n'a bɔli man kan k'a di i ka hakɛ nɔfɛ n'o ye conclusion ye ale ka baaraw tɛ boli o kan o fana ɲɔ ɲalen bɛ jamana in kɔnɔ o kɛlen bɛ sababu fana ye ka dan sigi jamana in na mais ale ka baara in tɛ boli o kan i ka o yɔrɔnin a faranfasiya kosɛbɛ maaw ka se ka faamuyali sɔrɔ i ko maaw ka fɛn bɔ mun de kama voilà sariya la ale ka nin vérification tɛ boli min kan e ka hakɛ min jamana ka kan k'a d'e ma ne n'a ka kan e bɛ taa o nɔfɛ i taalen o nɔfɛ a bɛ wajibi i kan f'i ka nafolo di e b'o nafolo di o baarayɔrɔ la k'o sɔrɔ o ye conclusion ye mais ale ka baara tɛ boli o kan o ɲɔ ɲalen bɛ jamana in kɔnɔ i mana na k'ale b'i ka cakɛbɔnda sigi ka baara kɛ mun ka kan ka o sɛbɛn in dilan ka d'i ma ni sɛbɛn ka kan ka dilan fu o b'a wajibi i ka wari di ni min ka kan ka signer o b'a wajibi i ka wari di donc e ni hakɛ min n'i n'a ka kan i mana taa u b'a wajibi i kan i k'o wari di o yurugu cogo ye ale ka baara tɛ boli o kan o ale ka baara bɛ boli cakɛbɔnda ta ninnu de kan mais yurugu yɛrɛ ɲɔ ɲalen bɛ yɔrɔ min na o y'o yɔrɔ de ye i n'i ka hakɛ i bɛ taa nɔfɛ i bɛ wari de bɔ pour que i ka se k'o sɔrɔ o wari bɔli o de ye conclusion ye o ye sariya sɔsɔ ye o ye kasolatakun ye o maa bɛ se ka nɔ minɛ o la ka taa i si kaso la mais vérificateur général ka baara tɛ boli o kan donc o de la an b'a ye k'a fɔ vérificateur général ka baara in ye fitinin dɔrɔn de ye yurugu kɛlɛli la a tɔba in bɛ yen o kɔrɔ ko cogoya k'a ka ɲini o la o kelen k'a ka kuma sɔn ji la joona joona parce que a y'a fɔ tantɔn a bɛ ka min fɔ nafaba bɛ kuma in na a ye min fɔ tubabukan na conclusion an ka misali dɔ di sabu n'an bɛ nin kɛnɛ sugu kan fo jamanadenw k'a dɔn min bɛ kɛ jamana in kɔnɔ yan n b'a misali dɔ di sisan certificat nationalité n'i t'i taa tribunal la u b'a fɔ k'i ka wari sara wa fu de don donc ni wari min bɛ minɛ mɔgɔw la k'a fɔ ko fo i ka nin sara n'o tɛ a tɛ d'i ma o fana ye sonyali dɔ ye nka vérificateur général t'o don a ka wari kɔnɔ n'i taara ko carte d'identité sisan u tɛ k'a feere 3,000 4,000 yan haramu don jamana sariya tɛ sonyali de don polisiw gendarme mɔgɔ mɔgɔ y'a minɛ a ye zon de don donc o wari man ka minɛ 40 340 de ye a tɔ bɛɛ ye nkalon ye u b'a fɔ 40 tɛ yen a tɔ tora den 2 de ye ɔ n'i bɛ fɛ ne k'o 2 d'i ma i b'i to la ka 3,000 di nkalon o de y'a la sonyɛlimayɔrɔ ye o kɔfɛ n'i taara ko certificat de résidence ne bɛ Bankɔni na sisan ne ko ka sɛbɛn dɔ sɔrɔ min yɛrɛ bɛ Bankɔni na i tɛ t'o minɛ yan u t'a fɔ ko 200 bɛ 300 nkalon dɔrɔmɛ man ka sara la fu de don ɔ ni tuma dɔ la ne yɛrɛ teri polisiw n'i taara u fɛ u b'a fɔ komi papier de t'anw bolo ni papier tɛ polisiw bolo ni imprimante t'u bolo ka taa grève la u k'a fɔ an tɛ baara kɛ bilen o y'u ka hakɛ ye mais u tɛ se k'a fɔ ko jamanadenw k'o wari sara u ye ko parce que ko jamana ma olu bila u ka hakɛ kɔnɔ ni jamana m'i bila i ka hakɛ kɔnɔ i bɛ bila n'i taara dɔgɔtɔrɔso la n bɛ kuma laban u t'a fɔ ko sɔrɔmudon wari yan nkalon don n'i taara u t'a fɔ ko gansɔngɔ wa nkalon don i dontɔ bɛ tigɛli min ta da la a sɔngɔ b'o kɔnɔ pikiri sɔngɔ tɛ Mali kɔnɔ yan sɔrɔmudon wari tɛ Mali kɔnɔ yan gansɔngɔ tɛ di Mali kɔnɔ i dontɔ bɛ tigɛ min ta a bɛɛ b'o kɔnɔ yan ni muso jiginna u t'a fɔ ko césarienne an balimamuso k'a kɛ to o jiginni sara a dɔrɔmɛ tɛ sara wolosɛbɛn fɔlɔ min bɛ di wari tɛ sara la Mali kɔnɔ yan o ye wari minɛ mɔgɔw la nin bɛɛ la de o ka ca ni vérificateur tɛ siɲɛ 100 n balimakɛ maître bɛ kɔ o de fɔ walasa mɔgɔw k'a fɔ o de b'a fɔ ko conclusion k'i bila ka fɛn sara min tɛ kɛ wa Mali la hali n'i tora ka yɛlɛ dɔw fɛ secrétaire dɔw fɛ u b'a fɔ k'i ka dɔ sara. ok non an bɛna kuma de ma donc Boubacar kɔrɔfɔ filɛ nin ye sisan comment on appelle Faye parce que ne y'a ye ni e bɛ kuma e b'a ta yɔrɔ dɔ la mais an bɛ don cadre kɔnɔ i y'a faamu parce que toi tu as dit que yɔrɔ dɔw bɛ yen ko o ma taa yen primature o dilan mais an bɛ o taara yɔrɔ min na nin i b'a sɔrɔ n'i y'a ye o ma taa défense la o ma taa primature i b'a sɔrɔ dalu tɛ u bolo de kɛ i y'a faamu sisan n'i b'a sɔrɔ dalu tɛ yen sisan ɲininkali kelen an b'a tɛmɛ o la e bɛ se ka mun fɔ. non ne ye kuma minnu fɔ sisan par exemple u b'a fɔ mun ma ko loi de programmation militaire mun bɔra la an bɛɛ y'a ye o. N'u ka fɛn ma fɔ a kan. mais e pourtant mɔgɔ dɔw nɔ minɛla la. ayi nɔminɛli kɛra avion présidentiel ko de la mais k'a fɔ ko loi de programmation militaire
milliard ba kelen ni million kɛmɛ saba ou bien milliard ba kelen kɛmɛ fila bi saba a ko kɛra cogo di fɛn ma fɔ o la dɛ. Oui, mais an da ma sɔrɔ mais c'est an da bɛ yɔrɔ min Voilà. na vérificateur taara ni papier Voilà. président fɛ 55 milliards kun dɛ. Awɔ. y'a faamu dɛ. C'est-à-dire que bɛɛ b'a sɔrɔ taalen ɲɛ o bɛ sɔrɔ la a tɔ la o. n'i ye o yurugu ninnu jateminɛ Clément da sera a ma Kuti da sera a ma a ma se an ka segin a kan yɛrɛ Ouais. pour que an ka avancer joona a ma se an ka segin a kan mais ce qu'il faut retenir par exemple e ye question min fɔ lien mun bɛ Voilà. vérificateur général ni Voilà. a partenaire tɔw cɛ procureur b'a la ministre b'a la président de la république b'a la même le médiateur de la république normalement parce que n'a ma ɲɛ ko jamanadenw bɛ taa adressé a la nin bingani kɛra kan nin bingani kɛra kan vérificateur jɔyɔrɔ ye mun y'a ko la o fana kan ka fɔ médiateur non médiateur de la république bɛ yen o n ko jamanadenw bɛ taa voilà u bɛ t'u ma kasi a ye nin kɛra n na nin kɛra n na maintenant il faut qu'an ka dɔn lien mun bɛ vérificateur ni yala a bɛ médiateur ɲininka wa il faut qu'an k'o bɛɛ dɔn bon c'est vrai que n'i ye vérificateur ka baara ta da sera a ma sisan n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ i n'a fɔ a ka baara sinsinnen don cakɛdaw de kan mais ne bolo a kan ka taa o sanfɛ o a kan ka se jamanaden bɛɛ ma n'i ye Mali kɔnɔna jateminɛ bi million so minnu bɛ yen nɔ n'a ka ca ni million 50 ye a valeur o de ka ca ni ba n'a si ye aujourd'hui n'i ye Mali camancɛ sara ta 10,000 a tɛ tɛmɛ o kan o ye camancɛ sara ye dɛ n m'a fɔ sara fitinin n m'a fɔ a kumaba mais n'i ye camancɛ sara ta 10,000 i ka fonctionnaire ko la san 40 kɔnɔ a bɛ mɛn million 36 o fonctionnaire kelen bɛ taa million 50 so jɔ bon million 36 n ye ni 36 million min fɔ million 36 o y'a ye i sara a dir'i ma dɔrɔmɛ kelen i m'a bɔ a la dɔrɔmɛ kelen i m'a bɔ a la. n'a taara juru ta banque la dun. o sira ka kan ka ye o o sira ka kan ka ye o bi Mali kɔnɔ yan jɔn de bɛ taa so juru ta banque la k'i bɛ taa so jɔ Mali kɔnɔ yan bi i bɛ sanni kɛ Mali kɔnɔ yan million 60 million 100 jɛjɛ cash trace foyi t'a la banque virement tɛ carte bancaire tɛ foyi tɛ jɛjɛ il faut que an k'o yɔrɔnin fana jateminɛ n'an b'a fɛ ka yurugu kɛlɛ fo sariya de k'a ta k'a fɔ ni wari tɛmɛna nin hakɛ kan a tɛ se ka kɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ f'a ka tɛmɛ bolo wɛrɛw kan pour que trace bɛ se ka y'a la cogo min. parce que il faut que an ka se an yɛrɛ damaw ma an ka bɔ cakɛdaw la Clément ye mun fɔ sisan bi V8 bɛ i ko marabatigɛ Bamakɔ yan mais V8 kelen o kelen million 60 n'o ka ca san 40 baara ye fonction publique la mais o bɛ Bamakɔ yan bi i ko i marabatigɛ mun bɛ na ni V8 yɛrɛ Clément y'a fɔ minnu ka kan ka sira dilan ka an ka hakɛ d'a ma i ka kan ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Segu heure 3 normalement mais pour que i ka bɔ Bamakɔ ka se Segu bi bɛɛ b'a dɔn mun don bi pour que i ka bɔ Bamakɔ ka se Kayi maɲumatɔ ko dan don bon minnu ka kan k'o baara kɛ ni olu bɛ jamana sɔrɔ fɛnw ta ka jamana nafolo ta ka taa dakabanasow jɔ ka V8 san ka kobaw kɛ an b'an komi an bɛ taa jɛnɛ. D'accord, ok. Donc il faut que vérificateur général bon ne yɛrɛ y'o de fɔ n'an taara sariya sira fɛ n'i ye Mali sariya yɛrɛ ta même dans la constitution a b'a kɔnɔ l'article 27 28 29 34 35 a b'a kɔnɔ jamana nafolo ye fɛn ba de ye maa si man kan ka dankari k'a la mais anw fɛ yan bi n'i ma yuruguyurugu yɛrɛ kɛ a bɛ f'i ma k'i ye dangaden de karisa a bɛ tan a ma se ka foyi kɛ a bɛ fɔ ko minnu ma foyi kɛ i b'a sɔrɔ olu de ye maa ladiriw ye mais bɛɛ b'a disi gosi mun ye ni nan'i jɔ da bɛ yɛlɛ a dɔn olu de ye jamana zonbaw ye donc il faut que vérificateur général ka baara n'a ma ɲa ko vraiment an b'a sɔn ji la an ka tɛgɛrɛ fɔ a ye an ka sɔn a ye ne yɛrɛ bolo vérificateur général a kan ka bɔ yen a kan ka bɔ yen a jɔyɔrɔ ka kan ka di pour moi les services de renseignement parce que o ye maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn bɛ kɛ Mali kɔnɔ olu b'a bɛɛ kalama donc maliyɛn o maliyɛn se bɛ se ka k'i ma don o don cɛ e ye nin so jɔ million 100 a valeur i y'a wari bɔ min donc o bɛɛ ye hakililajagabaw de ye sigikafɔ de bɛ na n'o bɛɛ ye hakili c'est à dire il faut que an ka sigi de an ka nin bɛɛ ta n'o tɛ an bɛ nin yuruguyurugu kuma min na vérificateur général wo
o tile yi wo n'i ye nin bɛɛ jate minɛ Mali sariya yɛrɛ la n'an ye sariya bato a ɲɛ ma bɛɛ b'a ka hakɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan nɔ n'an bɛɛ y'an ka hakɛ sɔrɔ mun ni mun ka kan n'o dira bɛɛ ma dɛmɛ mun bɛ kɔfɛ ka na an mago t'a la o a bɛ f'o ma ko aide extérieure an mago t'a la o an t'an kun siɲɛ mɔgɔ si ye sɔrɔ min b'an fɛ yan nɔ o b'an bɔ bɛɛ bɛ se ka fara saraw kan awa an bɛɛ bɛ balo a ɲɛ ma e ka Bamakɔla ye bi kɛ sira tɛ yen n'i taara Sugunikura la bi i b'i yɛrɛ ɲininka mais an bɛ jamana jumɛn sa an bɛ planète jumɛn kan. D'accord, ok. Donc, Bakar. Donc, le politologue. Voilà, Cheikh Omar Doumbia. Ok, mais ɲininkali min kɛ e la sisan nɔ Cheikh Omar o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi bi in na est-ce que maliyɛnw nimisi wasalen don min ye u ka corruption nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan sisan est-ce que u nimisi wasalen don sariya bolo maaw ka baara kɔnɔna na wa. maliyɛnw bɛ yɔrɔ min na sisan o hakili tɛ nin na koyi. cogo jumɛn na. wala o hakili t'a la an kana ɲɔgɔn nɛgɛnɛ mɔgɔ minnu tɛ ka dumuni sɔrɔ k'a kɛ o olu ka mun bɛ vérificateur ko la a jateminɛ b'a ye ɲinan c'est à dire que vérificateur ka rapport a kuma ma deli ka dɔgɔya ka tɛmɛ ɲinan ta kan n t'a dɔn n'a y'a jateminɛ kɔrɔlen ni vérificateur tisora réseaux sociaux radio sow fan bɛɛ ye mankan ye mais ɲinan ye mɔgɔ mankan mɛn dɔwɛrɛ tɛ o kɔngɔ de bɛ mɔgɔw la bi kɔngɔ de bɛ mɔgɔw la. mais pour que ka kɔngɔ bali o ni nin vérificateur fana ka baara tɛmɛra sira fɛ ka ɲɛ o est ce que sɔrɔ mun bɛ ladon o kɔnɔna na o tɛna se ka kɔngɔ in bali ya. pour que ka kɔngɔ bali o sira ka jan o parce que kɔngɔ balili sira o tɛ wariko ye wari bɛ n'o dafa de o ye stratégie de o ye plan de développement de wari bɛ na kɛ k'a exécuter de ni plan de développement dafalen b'i bolo d'accord. n'a dafalen t'i bolo hali ni wari b'i bolo e wari bɛ kɛ dɔ bolo a tɛ se ka foyi kɛ n'a ye a tɛ nafa ɲa ye i b'a fɔ ko fɛn t'a bolo o bɛ kɛ an fɛ yan wari fɛn dɔw se b'an ɲɛ dɛ an tɛ se k'a kɛ parce que dɔnniya ko b'o la ko wɛrɛw b'o la mais n bɛ fɛ ka min fɔ bi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la fɛn saba de bɛ maliyɛnw na kɔngɔ de b'u la nimisa de b'u kan hami de b'u kan ne bɛ nin fɛn saba la kɔngɔ nimisa ani hami hami tɛ dɔwɛrɛ ye o sini jɔrɔ ye parce que an yɛrɛ filɛ nin ye an bɛ sariya ko politiki ko la mais mɔgɔ si tɛ k'a f'i ye ko kalo 5 nin kɔfɛ Mali bɛ taa position min na a tɛ yan yan dun dɔrɔn tɛ o kɛlen don Mali bɛɛ ye o dɔrɔn i t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ i bɛ wuli sini i den bɛ se ka taa ekɔli la n'a tɛ se ka taa o dɔrɔn tɛ tɔ to maaw ni na mun wɛrɛ mɔgɔw tɛ ka se ka balo san malobɔrɔ tɛ se ka san bilen donc an y'a nimisa in tɛ dɔwɛrɛ ye c'est que fɛn dɔw de tun fɔra ko k'olu faamu n'olu ma faamu o de b'an se nin bɛɛ ma o de b'a to hali an bɛ corruption ko kuma in kɛ o de la n t'a dɔn n'a y'a jateminɛ depuis débat daminɛna ne tɛ ka don a kɔnɔ n tɛ ka taa n bɛ ka taa solution de ɲini parce que tant que an bɛ to nin na non ni ne ma ye karisa de ma ye ni ma ye an k'o a tɛ dilan o t'a dilan cogo ye mɔgɔw ma o faamu o de jamana in tɛ jɔ ten donc an tora o de la an ye fanga dafiri ka bin an yɛrɛ kan a dɔɔni kelen an tun b'a fɔ mɔgɔw ye an kɔni an tɛ ala ye an tɛ dɔɔnibaga ye mais an ye nin fitinin de kalan politiki ko an ye dɔɔni kalan na an ye dɔɔni min kalan na o ko k'an bɛ ka taa yɔrɔ min na ko yen man ɲi an kana taa n'an taara ko bɛ bɔ a la an ma sigi ni min ye a filɛ bi o Clément filɛ plateforme mɔgɔw b'a dɔn chiffres mana suma ɲɔgɔn na vérificateur 2019 vérificateur ye min couvert en termes de institution organisation a ka ca ni nin ye dɛ mais n'i ye chiffres comparer ɲɔgɔn na min tununa o ka ca n'a ye i bɛ k'an faamu donc n bɛ fɛ k'a yir'i la k'a fɔ ko n'an ye jamana an yɛrɛ de don dɛ mɔgɔ wɛrɛ si tɛ an ye jamana sigi position na k'a bila cogoya la cogoya min na a tɛ se ka baara a baara kɛcogo la o tɛ dɔ bɔ degun na a bɛ dɔ de fara kan bon kɔngɔ bɛ mɔgɔw la ka se yɔrɔ min na bi o ne ko jɔn bɛ kariya k'a fɔ maliyɛn ye bi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i to i sara dɔrɔn ma a ye min fɔ min bɛ sara 5000 ne malobɔrɔ san 5000 n'a tɔ ye joli ye k'i ka kuran sara ka ji sara k'i yɛrɛ balo kuran to yen sa an ka segin an ka bugusoniw ma lantan ka k'an bolo mais malo min kan ka san ka dun dɔrɔn k'e k'o dɔrɔn san 5000 na e k'a tɔ lajɛ ban donc corruption kɛlɛli a tɛ taa fo an k'a dɔn an ka laɲiniw ye min ye laɲini ko in politiki baara b'a la mais société fana jɔyɔrɔ b'a la
société jɔyɔrɔ ye mun ye ani an bɛ conférence kɛ ni denmisɛnninw ye kuma bɛɛ ne b'a fɔ ye n ko fɛn dɔ kalanna maliyɛn kun n'an m'o bɔ a kunkolo la an ti taa a fɔra maliyɛn ko ka kɛ fɛn ye o kɔrɔ de ko so belebeleba bɛ n bolo mɔbili belebeleba bɛ n bolo muso cɛ ɲuman bɛ n bolo tan ni nin bɛ mɔgɔw kun na u bɛ baara mɔgɔw ka baara kɛ ne nɔfɛ o mɔgɔw ma taa baara kɛ ko n bɛ faso dilan u ma taa baara kɛ ko n bɛ jamana dɛmɛ o mɔgɔw ko ko ne bɛ fɛ ka baara kɛ de pour que denmisɛnnin i mana jeune ye anw si la san 25 ka se san 30 ma a ko fɛn min b'a hakili la non fo n ka baara kɛ parce que denbaya ko wagati sera n ka se ka muso furu ka fɛn fo n ka baara kɛ non n fana ka so jɔ n ka bɔ n fa ka so fo n ka baara kɛ n fana ka mobili b'a boli ni dugu sigilen don o kan kan an bɛ taa min a tɔ ye min ye a politiki ma yɔrɔ politiki mɔgɔw nɔ fana bɛ ko in na politiki mɔgɔw de ni filen cira galama la dɔrɔn u bɛ wuli yurugu-yurugu o kuma la min bɛ yurugu-yurugu bali u t'o kuma kɛ politiki mɔgɔw tun kan ka kɛlɛ kɛ yan walasa dɔ ka fara an ka SMIC kan a kɛlɛ kan ka kɛ politiki mɔgɔw kan ka kɛlɛ kɛ yan saraw ka yɛlɛ Mali pays bɛ yɛlɛ n'a wagati dɔ la ka taux de croissance yɛlɛ fo a tun bɛ a 2 chiffres ninnu kɔnɔ an taara fo 7,4 mɔgɔ u ma kɛlɛ kɛ ko ka dɔ fara mɔgɔw sara kan u ma kɛlɛ kɛ ko baarada minnu bɛ yen minnu sen bɛ da ɲɔgɔn kan parce que vérificateur ka baara in kɔnɔ an bɛ ka taa mais ninnu sen bɛ ɲɔgɔn kan o tile yi o nin bɛɛ sen bɛ ɲɔgɔn kan baarada minnu bɛ yen n'o y'a sɔrɔ olu ka baara bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan walasa k'a lateliya yɛrɛ ka tila k'a nɔ ɲa politique mɔgɔw t'o kɛlɛ kɛ mais politique mɔgɔw bɛ pressé de dɔrɔn a ka fɔ ko karisa ye 2 ta n'i ye 2 ta kɔni an bɛ semaine kalo ko kuma la radio so la donc ne bolo n'i ye 2 ta jamana ka kɛsi kɔnɔ n'a fɔra ko a ka fɔ ko karisa ye dɔrɔmɛ 2 ta faso kɛsi la o kuma bɛ kɛ burutututu mais mun b'a bali ka 2 ta o yɔrɔ la an bɛ se sariya tigilamɔgɔw ma sariya ye tiɲɛ sariya bɛ yen mun bɛ Mali sariya fana jɛ an b'o fana fɔ procédure parce que nin man ka kɛ sariya ko nin tɛ kɛ sariya ko fana ko n'i ye nin kɛ ko i bɛ ɲangi ta mais mun bɛ nin bali ka kɛ an ka ɲɔgɔn ɲininka yen sa mun bɛ fonctionnaire bali e da sera a yɔrɔnin dɔ ma mun bɛ fonctionnaire bali ka wari sɔrɔ mun b'a bali k'a sɔrɔ wari bɛ ka munumunu a tɛgɛ kɔnɔ ale de b'a compter ale de bɛ tila ka bigi ta k'a sɛbɛn an t'an ka administration informatisée ten sa wari ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ a ka kɛ papier jamana minnu n'a sonyani ka dɔgɔ papier de bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o e bɛna wari verser ni invoice ye e bɛna papier de da an nana ni wari papier a filɛ min b'a encaisser o fana bɛ wari papier de ta ni wari papier sera banque la banque de bɛ wari placer compte kɔnɔ a tɛ tɛmɛ mɔgɔw tɛgɛ kɔnɔ munna an t'o kɛlɛw kɛ kɛlɛ minnu bɛ yen n'an tɛ minnu fana kɛ minnu b'a to halisa sonyani a bɛ na a bɛ bonya a bɛ juguya ka taa fɛ halisa o fana tɛ dɔwɛrɛ ye o anw yɛrɛ ka cakɛdaw kɔnɔna la fɛn dɔw sumalen don fɛn dɔw ma tant qu'olu bɛ sen na ne tun b'a fɔ mɔgɔ n k'o tɛ ban par exemple ministre des finances position ye c'est le seul dépensier de l'État wari munumunu na cogo cogo ministre des finances ale de don donc n'i y'a jate minɛ c'est comme mɔgɔ kelen de sigilen bɛ yen n'i ko k'i bɛ 2 bɔ n'a ma sɔn a tɛ bɔ n'i ko k'i bɛ 3 bɔ n'a ma sɔn a tɛ bɔ i bɛ taa ministre des finances fɛ ko karisa ne bɛna 5 bɔ n'i ye 5 bɔ n bɛ 3 d'i ma a to n ka n ka 2 ta donc fɛn dɔw yɛrɛ sɛbɛnnen don minnu bɛ mɔgɔw orienter ka taa sonyani yɛrɛ fana fan fɛ parce que n'i ye fanga dɔ di dɔw ma o de don hali an ka polisiso ni fɛn ninnu na mɔgɔ tɛ se ka kɛ ko mɔgɔw ka pièce sɔrɔ sirilen don e la o bɛ se ka ban bi o an bɛ se k'o ban carte d'identité ko in wari ko a bɛ se ka ban sisan site web ni kelen centre bɛ yen aujourd'hui pour numériser les données des collectivités territoriales k'a bila mɔgɔw b'u ka carte d'identité kɛ en ligne i bɛ taa récupérer de dɔrɔn i b'a kɛ ka wari ci Orange Money fɛ a bɛ taa trésor ka Orange Money compte la direct mɔgɔ si tɛ maga wari la 16h heure bɛ f'i ye n'i tilara message bɛ ci ma uranda u b'a kɛ ten n'i b'i ka fɛn bɛɛ kɛ i sigilen message bɛ ci ma ko ni heure t'a minɛ nin yɔrɔ la a banna donc an ka wari bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn fɔlɔ filanan n bɛna se fɛn min fana ma min fana nafa ka bon ni nin bɛɛ an sera yɔrɔ dɔw ma dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna ni kalanko ni fo mɔgɔw k'a ta k'a lajɛ k'a dɔn ko corruption in quoi an jogo tɛ dɛ c'est à dire n'a dun bɛ ka don an jogoya la kɛlɛ in bɛ fɛn 2 de ni ɲɔgɔn cɛ quoi bila kojugu ni nson
ndaro na ba fam bla ko jugu ni ka na folo bla na bla cogo maya c'est comme ali ga dugu no e yo ge be war da tabal ga ngata dem sanu dum possible ngolo no wakati be don na be miri est-ce que non attends façon na folo a bo mo bulu aka bo mo nyekoro tant ka be mo bulu e gi miri ge kosani na impôt agent kele minera kele a clé to be impôt agent to ma barage jamana marala yɛrɛ n'o kɛra la k'i bɛ siran de i bɛ siran e ko i miiriba e yɛrɛ ye jamana kuntigi ye k'e de kan ka kɛlɛ kɛ ko ka zo minɛ ko zo minɛlaw wulila ko karisa filɛ nin ye k'o ye zo ye an y'o minɛ o minɛra o ɲɔgɔnna fɛn fɛn mɔgɔ mɔgɔ n'o bɛ baara kelen kɛ jamana kɔnɔ olu ko bɔn k'anw tɛ baara kɛ bi i bɛ bali min na quoi maliyɛnw b'i to hali corruption kɛlɛ la ka dugu lajɔ kak bɛɛ bɛ taa grève la bɛɛ bɛ taa a kɛra comment fin tɔgɔ o tile nali déclaration des biens na a fɔra ko la loi au départ était rétroactive ko hali bien minnu tɛmɛna k'o bɛ kɛ u y'a fɔ gouvernement ye ko n'an ma nin bila dugu bɛ wuli mɔgɔw tɛ taa baara kɛ u bɛ baara bila wa n'o kɛra politique mɔgɔ e min bɛ ɲɛfɛ a bɛ fɔ ko e de man ɲi ko parce que i tɛ ka se ka dugu mara e bɛ gɛn mɔgɔ wɛrɛ bɛ na o ko kelen bɛ kɛ donc an bɛ ka problème dɔw fana kɛlɛ minnu problème yɛrɛ tɛ corruption nɔ ye minnu turu bɛ da corruption fana kun. D'accord. Non mais ni o bɛɛ de Doumbia o bɛɛ ye parce que sariya de f'an ka sariya de bato. Ok donc Bokar kɔrɔfɔ tɛ nin ye. Siga t'o la. Bon n bɛ taa kuma b'i bolo. Ok baasi tɛ donc Clément n bɛna e fanfɛla la bi bi in na maliyɛnw nimisi tigɛ wasa min ye u ka sariya nabolo tagabolo sira la. maa minnu bɛ ka nɔ minɛ min ye corruption ko in na e yɛrɛ bolo i b'o da mun kun. ne b'a da fɛn fila kun ni tigɛrɛfɔ jara faama o faama kunfɛ i tɛ baara kɛ tiɲɛ kan. tigɛrɛfɔ an ka faamaw bi faamaw u bɛ fɛn kɛ tigɛrɛ bɛ fɔ min na wo bɛ ci min na o b'u mabɔ o la mɔgɔ bɛ minɛ ni min minɛna ni tigɛrɛ bɛ fɔ. mais ni min minɛna ni ɲɛ bɛ kɔmi o bɛ to yen balimakɛ da magara la sisan ko dɔ minɛna ko baarayɔrɔ bɛɛ jɔra o y'o bila la mais a bɛ hakili jigin an ka kuma dɔ la an bɛ segin an kɔ dɔɔni maître y'a kuma fɔ loi d'exception nin wagati in na n'i ko k'i bɛ ko dɔ kɛ o b'a fɔ a ye transition don transition bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ nin wagati a bɛɛ bube minɛna transition fɛ ala ka hinɛ a la. fili filɛ kaso la nin ye madame Boire wa mun madame Boire fili siso o bɛ ka deli kɛ k'u k'a kɛ ala kama u k'ale juger n'a sɔrɔ a y'a suɲɛ u k'a don kaso la n'a ma suɲɛ u k'a bila jamana o jamana kɔnɔ ni mɔgɔ minɛlen bɛ kaso la a bɛ ka deli kɛ k'ala kama a ye n bila ou bien a k'an minɛ a k'an kiiri k'a kan juger bube minɛna o sara o fɛn bɛɛ bɛ se ka k'o transition kɔnɔ n'u m'a kɛ o m'a kɛ o kɔfɛ n bɛ fɛn dɔ f'u ye mali problème tɛ dɔwɛrɛ koyi dɔgɔ ye min fɔ k'u tɛ an k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dakuruɲɛ kelen bilahi talahi ni Asimi wulila sini sɔgɔma ntɛnɛn sɔgɔmada fɛ k'a bɛ yurugu kɛlɛ yanni kalo kelen cɛ i tɛ zon sɔrɔ mali kɔnɔ bilen. o ye kumaba ye dɛ. walahi. dɔ ye bolo a tɛ ka k'a fɛ. ni Asimi Goyita wulila sini sɔgɔma ne Asimi Goyita n ye nin da kan ne kɔgɔ di maliyɛnw ye bi a bɛ cogo min na a ka popularité a k'a fɔ bon maintenant maliyɛnw kɔngɔ min b'aw la i m'a fɔ kɔngɔ banna bon a ye kalo 2 di yan wari min sonyɛna mali kɔnɔ ni vérificateur général y'a bɔ n b'a mɔgɔ bɛɛ minɛ k'u don kaso la wa o bɛɛ di u ka so n'u ka fɛn bɛɛ fɛn bɛɛ n'u ka compte n b'a bɛɛ minɛ n'i n'u denw n'i taara u ka so n'i ye couche sɔrɔ den min na n b'a bɔ ka taa feere ka wari d'a ma walayi grève bɛ ban sisan an bɛɛ b'an sigi k'a kɔnɔ sisan wa i tɛ zon sɔrɔ mali kɔnɔ mali faama de tɛ baara k'a kɛcogo la ni mɔgɔ min siranna k'a fɔ i siranna k'a fɔ ni mɔgɔ min musala kɛ i ye musala kɛ mais n'i ye zon cayalen jamana o jamana kɔnɔ faama de man ɲi parce que biɲɛkala ɲinina sen dalen bɛ biɲɛkala kan n bɛ fɛn saba dɔrɔn f'i ye tɔgɔ kuma a ye kumaba de fɔ han an bɛ san joli joli ne ye rapport kɛ ka taa bila kuluba kelen in na yen la digitalisation du système de gestion administrative financière et juridique mali kiribon foyi kana tigɛ bilen yɔrɔ tuma dɔ la kiiri bɛ tigɛ mali kɔnɔ yan ko ti b'o kalama u b'i ka du minɛla mali la yan jugement k'i kɔfɛ k'i ka du minɛla i bɛ du kɔnɔ k'a fɔ k'u ɲinina k'i ma ye a bɛ kɛ mali la yan dɛ
ne yɛrɛ sigiɲɔgɔnkɛ dɔ ka so minɛ la o yɛrɛ ma o bannen bɛ ka bɔ fɔlɔ ko fo ne ye so bi ale kan ou bien écrit procès verbal bɛ tunu awɔ o bɛ kɛ Mali la yan bon maintenant an b'a fɔ ko kiiritigɛla bɛɛ ma ɲi dɛ a dɔw bɛ yen olu ka ɲi mais dɔw bɛ olu ma ɲi fɔ minnu ka ɲi nɔ olu de ka sankɔrɔ ta minnu bɛ u ka bɔ a kɔnɔ yɛrɛ de mais n'a fɔra ko ni juge ko ne ye fɛn k'i la Ala de y'a k'i la i b'a ta ni Ala ye fo lahara i se ka kuma n'i tora ka kuma de i bɛ taa kaso la ko outrage magistrat an b'a fɔ cogo jumɛn outrage à magistrat ko e ye kiiri bonna k'i y'a dɔgɔya k'a fɔ a ye dɔrɔn i ye kiiri min tigɛ ma sɔn ma i ye min fɔ tiɲɛ tɛ n'i y'a fɔ i bɛ taa kaso bon la k'i y'ale dɔgɔya o bɛ jamana kɔnɔ yan polisikɛ tɛ mɔgɔ si bɔ kare kunna k'i ka wari d'a ma dɛ i ma vignette de ta i ka Jakarta la e de fɔlɔ ye zo ye fɔlɔ donc comme e ye zo ye polisikɛ y'a dɔn k'e ye zo ye a y'i lajɔ k'i ka vignette yira comme e ye jamana bɛɛ suɲɛ e b'i den ka 200 di fo polisikɛ deli kɔrɔ a k'e to sa n b'i deli sa an ka bɛn ala sa ni 200 bɛna a fa bɛ lɛn k'i la i b'o di i ni ala cɛ silamɛ bɛ se ka nin kɛ cogo di Asimi ka wuli sini sɔgɔma a k'a fɔ ko logement so suturaso fantanw ka so minnu y'a namara ko sini wula fɛ k'aw don kaso la i bɛ bɛɛ ɲina ne mankan kɔ sisan kɔngɔ b'an na dɛ mais an bɛ se ka ɲina kɔngɔ kɔ dɔɔni dɛ Asimi ka bɔ a ko kɛ sini sɔgɔma a mɛ dɔrɔn ko mun de logement kɛ ko minnu tun b'a commission na k'Asimi ye 3-4 minɛ k'olu talen filɛ nin ye e pourtant dɔw minɛna olu la o ko a tɔ bɛ yen kanamu mun de kanamu namara kɛ a k'u minɛ polisi denmisɛnnin minnu namarala n'u kun tɔgɔ bɔra lisi kan n'u a photo bɛ yen a bɛ na yɛrɛ bolo yen u paselen kɔ ko lisi wɛrɛ bɔra tuguni k'u tɔgɔ tunu a k'a fɔ bon mais ni polisi denmisɛnnin minnu namarala n'u tɔgɔ bɛ yen aw y'u sigi a k'olu dɔn armée kɔnɔ parce que Mali armée bɛ recrutement la a ko n'olu sɔnna k'olu dɔn armée kɔnɔ cɛ o cɛ y'a namara kɛ a y'a bɛɛ minɛ na engrais ko miliyari 17 Sénégalais ka engrais min donna ɲina n'o de kɔngɔ b'an na ta parce que dɔw bɛ ka nkalon tigɛ ko diɲɛ bɛɛ de don ko vie chère diɲɛ bɛɛ tɛ dɛ an ka kɔngɔ y'an ka engrais wari min dunna ye o de don sɛnɛkɛla mɔgɔ 4,000,000 Mali kɔnɔ olu ka engrais wari min suyana miliyari 17 n'u kun ko Ukraine ni kɛlɛ don an y'a sɛgɛsɛgɛ an y'a sɔrɔ Ukraine kɛlɛ tɛ embargo de don ka sɔrɔ embargo nana sɔrɔ engrais kun kan ka se yan ka ban o miliyari 17 min dunna n'an b'o kɔngɔ min kɔnɔ n'a Asimi wulila sini sɔgɔma minnu y'an kɛ wari dun k'u minɛ wari taara yɔrɔ min na u taara marché fu di pièce feerela dɔw bilala ka taa engrais san tapis feerela dɔw bilala ka taa engrais sɔrɔ ka taa engrais san engrais wari taara min subvention wari taara min sɛnɛkɛlaw ka hakɛ bɛ min n'o seginna ka na sisan i b'a ye sisan mɔgɔ hakili bɛ sigi mais yurugu b'a kuma laban a bɛ te k'a fɔ ko min bɛ jamana fɛnɛ waganden kɔnɔ k'o siyɛn o mais kuma i ye kuma fɔ kuma bɛ ka mɔgɔw fa dɔ bɛ ka fara fɛngɛ sɔngɔ kan institution kan duntaw kan n'i m'o kuma fɛnɛ fɔ parce que yurugu tɛ dɔrɔn k'i ye sonyali kɛ dɛ min tɛ bɛn sariya la wari bɔcogo la hakɛ kɔnɔna la hakili yɛrɛ kɔnɔna la n'i y'o kɛ dɔrɔn o kɔrɔ k'e fɛnɛ tɛ sariya kɔnɔ bi. Ok, d'accord. Faye, c'est pour te dire que solution, il vient à comment mettre la solution de l'Erebolo. On y a parce que what you dira ma, allez souvenir. Jani nganda do solution na. Bes c'est Clément kuma kuma doni. Aya dama kanam go kuma na sa. Non mais ne peux me quoi que. C'est attends Janya. Attends mais c'est solution il y a état dira que maman aga kanam kuma fo. C'est abel mouma rapport nous dira 2021. Il y a comme ça. M'a fait conclusion ça dit ak monsieur Gafo vraiment pour que solution B. Bon mu to yela wad fra. Faut que c'est gangaka. Do am kuma di ma. Non mais m'a fait mon fo. C'est très important. OK, vas-y. Parce que jamana in kono ya. Antena mo trop fort. Ouais. Mais mɔgɔ caman bɛ ɲɛmɔgɔya la bi jamana in kɔnɔ yan nɔ ni nɔminɛli daminɛ u bɛ nɔ bɛ minɛ an ye mɔgɔw ye minnu yera kanamu yuruguyuruguw la minnu yera caisse de retraite yuruguyuruguw la bi olu de kɛlen bɛ jamana sɛgɛsɛgɛkɛlaw de o tɛ ka a tɔgɔ ka ba kalifa surugu ma wa an ye mɔgɔw ye jamana in kɔnɔ yan minnu kɛra premier ministre ye u bɛ kɛ premier ministre ye tuma min o y'a sɔrɔ kɛ b'u kɔ mais u kɛra premier ministre ye jamana in kɔnɔ yan. Nous devons kuma in daminɛ la an ka sariya bato dɔrɔn an ka sɛbɛsen ta an ka sariya bato an ka sɛbɛsen ta donc maintenant mun ye solution yurugu in na d'abord il faut que an ka yɛlɛma an ka sɔn yɛlɛma ma sinon Mali kura ko in bɛ k'a fɔ da de don kɛwale tɛ n da tunna yɔrɔ dɔ la sisan sariyaw ka sigi sen kan k'a fɔ ni wari tɛmɛna nin hakɛ kan a tɛ se ka kɛ jɛjɛ ye bilen. Aw bɛ tɛmɛ bolo la trace bɛ yala yɔrɔ min fɛ o ye solution dɔ ye. D'accord.
ne bolo n'an sera o yɔrɔ ma o bɛɛ b'an na segin sariya de ma donc la loi la fɛn fɛn bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ yan bi sariya bɛ yen mun b'a bali donc an ka sariya bato dɔrɔn et puis bɛɛ k'a ka hakɛ sɔrɔ an bɛɛ bɛ lafiya. ok merci beaucoup monsieur Faye Cheikh Oumar voilà solution bɛ e yɛrɛ bolo e tun ka mun de o solution ye. ne bolo han ni problème ma taa ka an bolo dan quoi. a ma taa k'an bolo dan. a ma taa k'an bolo dan nin bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ joona mais n ye min fɔ n bɛ segin o fɔlɔ kan a y'an ka wari bɔ mɔgɔw bolo an k'an ka wari bɔ mɔgɔw bolo an ka yɔrɔ caya mɔgɔw la an ka kɛ papier i bolo ti maga a la i t'a ye kelen filanan fɛnɛ min ye ne delila ka taa dugu dɔ la Pays-Bas yɔrɔ u kɛlen don k'u ka assemblée jɔ k'a kɛ transparent ye quoi juste pour que jamanadenw k'a dɔn ko so in y'u ta ye ko min bɛ k'a kɔnɔ fɛnɛ u bɛ se k'a ye kuma bɛɛ vitre fɛ a bɛɛ ye vitre n'i bɛ tɛmɛ i bɛ fɛn bɛɛ ye min b'a ka bureau kɔnɔ o min i ɲɛ b'a bɛɛ la donc bi an mago bɛ min na mais o moyen t'an bolo dɛ. n bɛ fɛ ka na moyen yɔrɔ tɛ quoi mais n bɛ fɛ ka na yɔrɔ min na transparence min kun don yɔrɔ min kun bɛ ne fa nin rapport la min kun bɛ ne fa foyi kun kana kɛ minnu yɛrɛ nana fanga yɛrɛ ta k'u bɛ se ka ko in ɲɛnabɔ vérificateur kun k'olu sɛgɛsɛgɛ dɔrɔn k'a fɔ ne ye k'olu ma maga foyi la cɛw kun bɛ ne fa vérificateur kun ka présence lajɛ a ka défense lajɛ a ka CNT lajɛ a ka administration territoriale lajɛ surasiw yɛrɛ bɛ minnu kunna surasiw de nana k'u nana ni yɛlɛma u yɛrɛ bɛ yɔrɔ minnu kunna a ka yen lajɛ dɔrɔn k'a fɔ ne ye ko tiɲɛ yɛrɛ la jɔn la ko i b'a dɔn ko u ma se fɛn ma foyi ma tunu ninnu bɔ foyi ma tunu yan o tun b'a jira k'a fɔ ko an bɛ se ka olu ta k'olu kɛ exemple ye ko mɔgɔ tɔw tun bɛna dɔn k'a fɔ jogo ninnu bɛ ka fɔ a tɛ ninnu na n'aw dun m'aw farati u b'an bɛɛ don kaso la filanan ye mun ye sariya kɛra cogo o cogo sariya labatoli kɔnɔna la mɔgɔw kan k'u hakili to fɛn na fɛn min nafa ka bon kosɛbɛ n'i ye mɔgɔ minɛ k'a ye sonyɛni kɔni kɛ i jija i k'a jɔ a la dɛ parce que bakaricogo la kalo joli 13 maana de ko a bɛ kaso la o donna ten ka bɔ ten o bɛ maaw ja jɔ de o bɛ maaw ja jɔ dɛ min fana bɛ maaw ja jɔ o ye k'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ ka kan k'an sɛgɛsɛgɛ walima min ka kan k'an minɛ ko o fana ye n dɔ ye o ye n dɔ ye cogo di zo ma bɔ zo na yɔrɔ donc k'a ye k'a fɔ wagati dɔ la an bɛɛ y'a mɛn ko hali Oakley yɛrɛ o yɛrɛ ɲɛmaa ko o fana tɔgɔ tun bɛ pôle économique la mɔgɔ caman y'a fɔ mɔgɔw daw sera a ma donc a kɔni bɛ fɔ ko nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ sa nka zo kɛ zo minɛla ye ma d'a la n'o bɛ a ɲɛnabɔ. ok d'accord n ka solution laban o kɔni o bɛ sigi min kan maliyɛnw k'u hakili to a la k'a fɔ kɔni ka jamana min n'a bɛ ka co a sen kan k'a ɲɔnti k'a sigi a kunbereku kan ko n'a sigilen de don a kunbereku kan k'a bɛ wuli ka ɲa o t'a ɲɛnabɔ dɛ ni yɔrɔ min b'an dimi an bɛ jɛ k'o furakɛ k'o ɲa mais k'a fɔ k'an k'a bɛɛ tiɲɛ walasa an bɛ se k'a daminɛ kura ye parce que kuma in bɛ mɔgɔw da mɔgɔw o de nana ni Mali kurako in ye o donc a yɛrɛ de tiɲɛna an k'a bɛɛ tiɲɛ an ka segin a kan ni minnu bɛ sa olu ka sa minnu bɛ balo olu ka balo a filɛ nin ye an bɛɛ balolen bɛ yan bi an si ma nimisi wasa sɔrɔ donc an ka hakili to o la ko jamana ko in kunkololabaara don dusukunna baara tɛ n'o ɲɛna an bolo an bɛ taa ɲɛ. ok Bakar professeur Clément toi la solution tu as 3 minutes et puis Koto Traoré b'a kuncɛ voilà parce que solution bɛ bolo i b'a fɛ a ka kɛ cogo di voilà. solution fɔlɔ o ye sariya tɛ Mali kɔnɔ yan o kɛlen sariya labotobaliya de bɛ Mali kɔnɔ yan n'i y'a jateminɛ cakɛda minnu bɛ Mali kɔnɔ a bɛ taa bɛn cakɛda 8 ma minnu ka baara bɛ yurugu kɛlɛ kɛ miliyari 15 ɔ sisan a kɛra miliyari 19 o de bɛ d'u ma walasa u ka sonyɛli kɛlɛ Mali kɔnɔ nka don o don dɔ bɛ fara a kan o kɔrɔ tɛ ko wari fu bɛ ka d'u ma dɛ o kɔrɔ ko sariya minnu bɛ yen n'u yɛrɛ kan k'u sinsin o kan o sariyaw de tɛ ka bato balimakɛ da sera min ma a tɛ tɛmɛ o kan koyi ni zon y'a dɔn ko fɛn tɛ bɔ ka sonyɛli la a tɛ sonyɛli labila wa sonyɛli ka di bɛɛ koyi i b'a dabila sabu kɔlɔlɔ dɔ de bɛ se i ma o de b'a to i b'a dabila f'i ka siran ɲɛ wa fo dɔ ka kɛ ka dɔ ladi
n'o tɛ sonyali tɛ ban Mali kɔnɔ yan a filanan o ye ka fɛnw sigi an ka cakɛdaw la mun bɛ maa bali sonyali la a da sera o fana ma nin y'an san 3 ye ne ka rapport laban min taara Kuluba a tɛ tɛmɛ kalo 2 kan o rapport b'a kɔnɔ o ye mun fɔ o ko an ka kiribon an ka wari baarakɛyɔrɔw ani an ka sɛbɛn baarakɛyɔrɔw u k'a digitaliser u k'a bila bɔlɔlɔ kan k'a informatiser a sabanan o ye faama minnu bɛ an ka fanga kunna fo fɛn ka bila min b'u yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ misali kalo 3 kalo 3 an ka CNT ta bi ne t'a faamu cogo si la ko CNT tɛ minisiri bɛɛ wele kalo 2 kalo 2 kalo 3 kalo 3 k'a fɔ k'a ye na ka n'a sɛgɛsɛgɛ an bɛ fɛ k'a dɔn e ka baara yɔrɔ kɔnɔna la joli de dépenser la i bɛ ka baara kɛ a tɔ tora joli dili ma kalo 3 kalo 3 ni baara bɛ se ka kɛ Joël Mayiga tun ye une promesse ta a ma kɛ fo bi ko tous les 3 mois k'a ka minisiri bɛɛ bɛ taa compte rendu kɛ fo bi a ma kɛ ministre minnu yɛrɛ kan ka wele k'u ɲininka ni sonyaliba bɛ kɛ yen nɔ olu tɛ wele dɛ ministre minnu yɛrɛ bɛ yen ni wari tɛ budget tɛ dɔw ma olu de bɛ to ka wele olu lɔgɔbɛ yɔrɔ k'u lɔgɔbɛ a banna la priorité aujourd'hui o ye ka V8 san o de ye priorité min sɛgɛsɛgɛli tɛ bilen ka loi ɲumanw voter o tɛ bilen a kɛra c'est à dire que jamana in tiɲɛna ka se hakɛ dɔ la a ka bɔ a tigi ma pour que ka kuma nɔgɔya komi ministre saba di yan le vérificateur général ka rapport min n'an b'o kuma na bi a fɔlɔ ye jumɛn ye u ka a kɛ ala kama zena u ka ko bɔ a la balimakɛ fo ko ka bɔ a la de ni ko ma bɔ a la foyi tɛ yɛlɛma ka ko bɔ a la ka ko bɔ a la min ye sonyali kɛ u k'u minɛ k'u ka wari ɲini k'a d'a ma an mago de b'an ka wari la kɔngɔ b'an na u ka taa an ka wari sonyaliw labɔ ka na wa a cogoya b'u bolo ninnu ye kiritigiw ye u b'a minɛ cogo dɔn u b'a sɛgɛsɛgɛ cogo dɔn u ka Mamadu Kasoge a ka an ka wari ɲini ka d'a ma ale de bɛ kiribon ɲɛmɔgɔya la wa an ka wari sonyalen don vérificateur général ko ten o y'an seere ye Kasoge ka taa an ka wari ɲini a k'a minɛ ka n'a bila kɛsu kɔnɔ balo ka san ka di maliyɛnw ma a filanan ni kaso bɔra a la ni ɲangata bɛ yen u b'a fɔ min ma il y a le pénal il y a le civil u ka mɔgɔw ɲangata civil la ni min mina sonyali la i ka gɛn ka bɔ baara la e tɛ baara kɛ Mali kɔnɔ fo lahara wa an ka wari bɛ di a bɛ minɛ de diyagoya la a laban o ye jumɛn o ye vérificateur général ka rapport kɔnɔ a ye ladilikan dɔw ni bilasirali dɔw kɛ ko ti da sera ma fo o baaraw de ka kɛ don o don kangari bɛ da i ye k'i kɛ nin i bɛ nin sira min kan a man ɲi a bɛ f'i ye k'i bɛ ka baara min kɛ jamana kɔnɔ man ɲi ko jamana marabagaw taabolo man ɲi administration taabolo man ɲi kiribon taabolo man ɲi jamana kuma fɔlɔw ka kuma ko kɛcogo man ɲi sonyali bɛ kɛ jamana kɔnɔ hali sisan san o san kuma kelen bɛ fɔ foyi tɛ bɔ a la fo k'u k'a lajɛ waati la k'a fɔ ladilikan ni kangari min bɛ d'an ye les recommandations an k'o appliquer pour que ka sira ɲuman ta u b'a fɔ o ma ko le chemin vers la bonne gouvernance o de b'a to ni jogo man ɲi ni jogo fɔr'i ye i b'a dilan i bɛ sɔn k'a lamɛn ko tulo kunnandi o bɛ ladilikan mɛn nka bamananw ko mani n ye dundalamugu kɛ dangaden kulo kɔnɔ a bɛ mani tagama kɛ. D'accord, merci maître voilà e bɛ kuma kun cɛ solution bɛ e yɛrɛ fɛ maître b'a fɛ a ka kɛ cogo solution ba saba bɛ yen mais bon kelen fɛn kelen bɛ yen anw ka na nin kuma min an b'a la bi an ka na kɛ ko fitinin ko ye dunbiya da sera ko mɔgɔw tɛ ka dumuni kɛ n kɔrɔkɛ Danbele ko mɔgɔw tɛ ka furakɛ fayi da sera ma jamana in bɛ sigida min na bi anw ka jamana marabagaw bɔra kalo min sara septembre kalo tile 20 u ye jɛkulu de sigi sen kan jɛkulu min ka baara tɛ foyi ye dɛ yuruguyurugu mina fɛn mun taara yuruguyurugu la nafolo b'a la so b'a la mobili b'a la o jɛkulu ka sigi jɛkulu min bɛ olu la kɔlɔsi ka olu labaara jamana suyali mana se o niveau la mɔgɔ k'an ka siran dɛ u ye loi ta ka agence sigi sen kan agence de gestion des biens gelés saisis ou confisqués o b'a yira k'a fɔ ko nafolo kasabi min bɛ suɲa immeuble min b'a la nafolo min bɛ kɔfɛ mobili min b'a la a ka ca de fo cakɛbɔnda de sigira min b'o mara bon tant que o bɛ yen e ye kɔngɔ ko min fɔ dɔ tɛ dumuni sɔrɔ ka kɛ o sira tɛ sɔrɔ o dɔ tɛ furakɛ o ka tila ko sani na tout près ka tila ka sɛbɛn ta n'an b'a fɔ o ma ko décret o cakɛbɔnda min sigira ka sonyali fɛnw kɔlɔsi k'u dabolo même k'u feere ko o maaw min kan ka o baaraw kɛ k'o maaw tacogo fɔ ne ye sigi ka miiri n ko jamana mana se fo ka taa cakɛbɔnda sigi
suɲali yɛrɛ kiri kama fɛn min mana mina o ni k'o labara o b'a yira ko jamana suɲali o sera yɔrɔ dɔ jamana kɔnɔden bɛɛ ka kan ka kɛ a kunkanko ko ye tant que o de ma bɔ yen aw bɛ kɔngɔ min nɔfɛ mɔgɔ tɛ dumuni sɔrɔ aw kana yɛrɛ nɛgɛ sira tɛ sɔrɔ ni ni agence sigilen don min na an ko vraiment suɲali ye fanga sɔrɔ an fɛ yan ka bɔ o kɔrɔ kan na nin rapport min bɛ yen mun ye ne bila sika la tuguni a rapport in a ye jamana yɛrɛ ka cakɛbonda kelen bɛ n'an b'a fɔ ko la direction générale de santé et de l'hygiène publique o ye jamana yɛrɛ ka administration centrale ye a y'o kelen de ta ka sɛgɛsɛgɛli kɛra yen nɔ a yera k'a fɔ 240 ni kɔ olu yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ taayɔrɔ ma se ka y'o la ka na projet fara o kan mais a tɔ fɛn fɛn i b'a ye cakɛbonda min bɛ yen ni jamana ka sɔrɔ b'a la u taara i bala o de ma ka tila ka taa se communes ma i bɛ taa communes ta tɛ fɛn wɛrɛ ye i bɛ taa sɔrɔ jamana kɔnɔden dɔ politique ko kɛlɛ yɛrɛ ma dɔ bɛ taa u nɔfɛ ko na sɛgɛsɛgɛli ka n ka commune na mais vérificateur kan k'a lajɛ service central min bɛ yen ni jamana jɔsen de don sɛgɛsɛgɛli ka se ka élargi olu kan u da sera présidence ni fɛnw ma n tɛ olu fɔ service dɔw bɛ yen les services centraux u nafolo bɛ se ka biriki baraga yen nɔ n'i ye nin rapport ta k'a lajɛ service kelen central kelen la direction générale de santé et de l'hygiène publique a tɔ ye cakɛbonda de wala ka cakɛbonda de mais a ka sɔrɔ de b'a la ani communes oui a bɛɛ kan ka kɔlɔsi mais ko kunba ye mun ye o ye état ye donc kɛlɛ in jamana kɔnɔden bɛɛ ka kan ka kɛ a ka kɛlɛkɛbere ye parce que a sera yɔrɔ dɔ cakɛbonda sigi kiri mun bɛ yen n'o ye yugurugu kiri ye fɛn min bɛ sɔrɔ o kɔnɔ olu k'o labara a kɛra damatɛmɛ wale ye ka na solution kɔnɔna la fɛn naani n ye o de fɔ a fɔlɔfɔlɔ tɛ foyi 3 minutes o tɛ foyi ye jamana maralaw Asimi yɛrɛ tɛ dɛ Asimi nana a sɔrɔ dɔw de bɔra yan Dunbiya da sera ma ni ko ko l'échelle politique mɔgɔw de ye mara kɛ de 91 fo ka na se bi ma o maa min bɛ jamana mara tant que woni de ma jamana yugurugu kɛlɛli kɛ u ka miirina yɛrɛ ye n ye min fɔ n ko kuma tɛ yugurugu kɛlɛ a ko Rwanda ne bɔra Rwanda tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 kan n'i donna jamana in kɔnɔ i b'a fɔ k'i bɛ tubabu jamana de kan fɛn wɛrɛ tɛ parce que jamana ɲɛmaa min bɛ yen bi ale ta tɛ dala foyi dɛ ale ta ye ŋaniya yɛrɛ de ka yugurugu kɛlɛ o fɔlɔ tant que o de ma kɛ wa hali n'a ye administration digitalisée ka fɛn fɛn de yɛlɛma tant que kunkolo min bɛ sanfɛ ale min ye ɲɛmaa ye ale fɛla tɛ ale ka kɛlɛ tɛ a tɛ taa ɲɛ kɛlɛ a tɛ sira sɔrɔ Joseph filanan tɛ foyi wɛrɛ ye an ka sariya dilanna cogoya min na sariya dilancogo yɛrɛ kɛra sababu ye maa min bɛ yen n'a bɛ foroba nafolo sɔrɔ k'a dun a nominali ka gɛlɛn a fɔra ko ne ye ministre ye n'i ye jamana nafolo kasabi e tɛ se ka juger kiribonda kɛrɛnkɛrɛnnen de sigira yen o kiribonda yɛrɛ dun ka se ka lawaleya o y'a ta dama kungo ye o bɛ nɔ minɛ cogo di donc sariya in ka lajɛ ka nɔgɔya don a la ni yugurugu kɛra maa min fɛ a ka se ka nɔ minɛ nɔgɔya la tant que a ma se ka nɔ minɛ nɔgɔya la i b'a ye kiiritigɛlaw mana baara kɛ cogo cogo sariya ko ka taa cogo la a bɛ taa tan jamana kɔnɔdenw bɛ min nɔfɛ o tɛ se ka sɔrɔ teliya la a sabanan ka bɔ kuma la u ye maa min bɛ ta a ka bila k'o kiiri lawaleya maa min bɛ ta a ka bila ka sɛgɛsɛgɛli in kɛ maa min bɛ ta ka jamana kalifa la tant que Mali ma o maaw kɛ maa ye maa min n'a ka kan ni a bɛ se k'o baara in kɛ n'a baara in kɛli danaya na misaliya b'a kan an bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ n'an b'a fɔ o ma o yɔrɔ la la compétence qu'il faut an bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ ko an bɛ taaɲa in de ɲini a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que adamadenw olu de bɛ jamana jɔ ka jamana latanya mais o adamadenw nacogo hali n'i y'a jateminɛ maaw bɛ na fanga la an fɛ cogo min u bɛ baara kɛ cogo min a bɛ na ni sika n'a ye nin fɛn saba in n'a ma lajɛ ɲɛmaa ka k'a ka kɛlɛ ye sariya in ka lajɛ minɛn wɛrɛ la ani kana fara maa minnu bɛ jamana yɛrɛ baara ka jamana sigi sen kan n'a ma kɛ maaw ye minnu n'a ka kan an bɛ fɛn fɛn fɔ a bɛ gɛlɛya. ok vraiment Abubakar un frère bisu na kuma filɛ siga t'o la professeur Mamadou Clément Dembélé ale de tun b'an bolo yan professeur m'a dɔn a tɛna dan bi dɔrɔn ma donc vraiment merci beaucoup i nana ni kuma min ye bɛɛ faamuyali sɔrɔ maître côté Traoré mon frère vraiment merci i ni ce parce que don ye faamuyali caman sɔrɔ Fuseni Faye
il fana vraiment merci beaucoup bɛɛ fana ye faamuyali caman sɔrɔ Cheikh Oumar Doumbia vraiment merci beaucoup Boubacar folikan laban b'i bolo an bɛ kuma kuncɛ. Bokele u b'a fɔ bamanankan na ko falise ɲɛ mana maa min bila falise tɔɔrɔ dunni na kɔngɔtɔ bɛ sunɔgɔ ɲɛ donc o la an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na maa o maa de kun sɔgɔlen bɛ Seri Filatigi la an bɛ fo k'i wale ɲuman dɔn ni Ala sɔnna ma kari nata an na ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni. Siga tɛ nin na an y'o de fɔ vraiment an bɛ aw fo k'aw waleɲumandɔn mɔgɔ min y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bɛɛ bolo bi an b'a commencer Bangoni na o yɔrɔ jumɛn o Serifola direction ye o Serifola direction Ousmane Sogore monsieur le directeur la force tranquille an b'i fo n'an bɔra yen an bɛ les ressources humaines n'o bɔra yen an bɛ sɔrɔ ka na direction commerciale la n'o fana bɔra mun ye caisse ye ani comptable an b'u bɛɛ lajɛlen fo. I y'a faamu Ousmane Sogore tɔgɔ la donc la force tranquille n'a bɔra an bɛ na Moriba Bouya mun ye Bouya Kulubali ye responsable technique k'a fara jɔn kan mun ye Mohamed Keita le russe donc Adama S Kulubali GMT k'a fana fo ani Abu officiel n'an bɔra dɔrɔn an bɛ taa régie kɔnɔ mun ye Chaga Kulubali Chape Aboubacar Traoré NB k'ale fana fo Diri Bokoum ani Koche Jara Moussa Fomba an b'ale fana fo mun bɛ na Barou ani Van Onidja et bien John Franfo les gardiens planito gardien ani chauffeur donc chauffeur Lamine Traoré Seydou Diallo ani Youssouf Diallo on me faut mi gardien Tchekroa ani Moussa et puis la garde nationale nous voilà droit amanga musokoroba nyuma fo asa se bara ki fo Pamina Sumunu ki fana fo muye Amlata se bara Côte d'Ivoire tene ka fana fo muye Nasir Fikouyaté kale fana fo muye Go Aïdara Bouaké ka fo no temna ka boy ambe jonre fo tourner madame Touré Djenaba Konaté Mayamou Areda no voilà droit ambe Almami Traoré Côte d'Ivoire ka fo Draman Traoré qui fana fo Gassou Traoré Kouchala ko fana fo no boray muye comment on appelle le gars là comment ça s'appelle là Aïdara Abdi Aïdara fana fo ani OMT no fa ba muye la police des Egois donc Abdou Karim Bagaygo ambale fana fo ka kunche ni joy Ousmane Chérif Madane Aïdara anyo de fo dongo do ala ka troshi ani ma ka troshi kilente mais Boubacar avion kɛra an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni Ala ma basi kɛ dimanche wɛrɛ o ye débat wɛrɛ invité kura wɛrɛ bɛ nana an y'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna o k'an faamu an bɛ kuma ni actualité ko de voilà actualité mun kɛra voilà merci beaucoup voilà donc an b'a bɛɛ lajɛlen fo merci beaucoup a k'an bɛn dimanche prochain.